kunnafoni jabran layabagaw an minnu b'an filɛ dongo don Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔ an b'a fɔ ye kani yan kuma ni aw ka émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kura wɛrɛ sigilen bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna la sa an y'a latigɛ ka invité belebeleba fila wele an n'olu kana masala wagati kunkurun kɔnɔna na walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ togoya min na ka kɛɲɛ ni kunnafoniya minnu bɛɛ tun bɛ dugu kɔnɔ ni sɛbɛnni in kɔnɔna na an bɛna kuma da dɔw yɛrɛ ma u yɛrɛ k'u yɛrɛ présenté walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ togoya min na mɔgɔ minnu n b'a daminɛ kinibolo fɛ ani yanwa Rebel k'i fo k'i ka baaraɲɔgɔn bɛɛ fo mɔgɔ bɛɛ ka lamɛn k'u bɛɛ fo ka kumaɲɔgɔn fana k'u fo ka d'a kan ne tɔgɔ ko Pape Diallo ne bɛ tɔn min na o ye Yɛrɛwolo Débroussaillers en Paris kulu min bɛ cakɛda min b'a kɔnɔ n'o ɲɛsinnen don kunnafoni sira fɛ voilà donc ɲɛmɔgɔya bɛ ne de bolo. Ok, baasi tɛ yen Rebeka sɔgɔnɔmɔgɔw ka kɛnɛ an sigira hɛrɛ la Ala ka an ɲuman wuli ne tɔgɔ Balaji Ture journal dɔ bɛ yen a bɛ to ka bɔ alamisa o alamisa a bɛ fɔ a ma ko Reflet d'Afrique a bɛ kɛ kiosque bɛɛ la Mali fan bɛɛ o directeur de publication ye ne ye donc n bɛ profiter o kɔnɔna la k'an baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo donc ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ aw ka cɛsiri la donc ok. Amina baara daminɛ Monsieur Touré ni semaine kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ k'an ka ministère des affaires étrangères a taara Moscou donc a ye discours min tenu mɔgɔw ko ko discours ɲɛna les gens sont satisfaits donc n bɛ fɛ ka min dɔn sisan nɔ est ce que a ka o discours b'a jira k'a fɔ o bɛ fɛn dɔ fɔ ko est ce que Mali gagnera le pari de la diplomatie est ce que a ka discours in bɛ se ka an bɛ se k'an jigi sɛmɛ a ka discours in na wa. D'abord n bɛ min fɔ Mali ye jamana ye jamana min y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta a san caman ye sisan ye donc o kɔnɔna la Mali ani jamana tɔ bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ an bɛ jamana minnu jate i n'a fɔ puissance États-Unis wo France wo Russie la wo ani diɲɛ jamana wɛrɛw caman a bɛɛ de ye jamanaw ye minnu ta u yɛrɛ ye o n'a fɔra i ta i yɛrɛ ye o kɔrɔ ka bon kosɛbɛ o kɔrɔ de se kan ka k'i ye i k'i jɛɲɔgɔn woloma en fait mɔgɔ si man ka i wajibiya i ka don da dɔ fɛ da min n'a man di ye i yɛrɛ de bɛ jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ ne ka jamana mago bɛ nin na bi n bɛ taa fan fɛ nka ni mɔgɔ min fana ko k'u b'i kuma ɲɔgɔnya peut-être i bɛna jɛɲɔgɔnya dɔ kɛ olu u b'o kɔn o tɛ se ka kɛ ni kɛlɛ ye parce que a fɔra ko i ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo donc yɛrɛma hɔrɔnya kɔrɔ ka bon kosɛbɛ o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen minisiri a bɛ gouvernement de kɔnɔ c'est vrai que jamana o jamana n'i ko k'i bɛ fanga sigiyɔrɔw ta en fait fanga sigiyɔrɔma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga sigilen don ni saba de ye sariya sɛbɛnbaw b'o fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ pouvoir dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko pouvoir exécutif n'o bɔra yen pouvoir dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko pouvoir législatif sabanan o ye pouvoir judiciaire ye pouvoir ba fila in bɛɛ lajɛlen olu bɛ sigi ni élection de ye mais pouvoir kelen bɛ yen judiciaire o sigili man ca ni élection ye mais n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri bɛ kulu min kɔnɔ o ye exécutif de ye donc minisiri a bɛ baara kɛ a kan ka baara kɛ jamana bonya kɔnɔna la a kan ka baara kɛ n'a hakilina ye parce que mɔgɔ de don il doit être indépendant pour que baara ka ɲɛ a bolo mais nin t'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ minisiri ye a kɛra minisiri ye siɲɛ caman kɔnɔ o siɲɛ caman fana kɔnɔ waati si la a ma deli ka ni front sugu kɛ ou bien Mali ni Russie la ale ka minisiri ka fanga wɛrɛ kɔnɔna la Mali ni Russie la ka gɛrɛ ɲɔgɔnna ma bonya kosɛbɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ Russie la tɛ jamana kura ye Mali ka jɛɲɔgɔnya la Mali ka indépendance tali waati la a ma kan tile la nka hakiliw fɛ depuis 1960 ma se fɔlɔ 60 selen Modibo Keyita kɛlen ka fanga ta Modibo Keyita ye san 8 de kɛ fanga la a tun bɛ jɛkulu min na o jɛkulu ye USRDA de ye RDA tun bɛ Afrique dugu caman na Côte d'Ivoire a tun bɛ Ifoyi tun b'o la ani dugu wɛrɛw la nka Mali en fait Modibo Keyita nalen Mali la a kɛlen faama ye a ka jɛɲɔgɔnya fanga bonyana kosɛbɛ Irisiw le ta fan fɛ
il faut qu'on a que waati dɔ yɛrɛ la a ye français u yɛrɛ gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ. Et puis encore Mali ni ɲan'o bɛɛ ka kɛ fɔlɔ ɲani Mali yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kun kan ka kɛ fédération de ani Sénégal kun kan ka fara ɲɔgɔn kan. Donc ka kɛ jamanaba kelen ye. Donc choisir yɛrɛ kun kɛra faamaw yɛrɛ kun sigira kaban. Nka mɔgɔ maliyɛnw ka fɔ la ça m'a fait officiellement mais ko France de y'i sen dɔ la pour que o ko kana se ka sigi sen kan. Donc Modibo Keita comme olu fana ye u ye kalanw kɛ u bɛ fɛn caman dɔn u bɛ fɛn dɔw bɛ a tɛ da jamanadenw tulo kan. Donc o waati ninnu kɔnɔ directement a seginnen ka bɔ Dakar ka na o yɔrɔnin bɛɛ a ma sɔn tubabuw ka si Mali kɔnɔ yan a y'u caman labila Français caman taara a y'u labila k'u bɛɛ ka taa. Donc o kɛra an ka coopération jɔlen ye. Donc o kɔfɛ a ye san 8 kɛ fanga la mais o kɔfɛ fanga nana ta Musa Traoré fɛ. Donc kuma kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira k'a fɔ Mali ni Russie ka jɛ sisan jɛ tɛ. Mais voilà Mali ye jamanaba ye a ye yɛrɛma hɔrɔnya ta yɛrɛma hɔrɔnya kɔrɔ i bɛ fɛ ka jɛ kɛ mɔgɔ fɛ i ka jɛ k'a fɛ. Donc an ka ministre talen sisan donc an b'a ye k'a fɔ taamasen fɔlɔ minnu kun taara Mali ka indépendance kɔnɔna n'o kun ye ka jɛ kɛ Russie la ye Mali kun ma jɛ jɔ dɛ mais ka jɛ fanga bonya ni Russie la ye ministre b'o taamasen de kan. Donc an b'a ye k'a fɔ an ka gouvernement mɔgɔw bi parce que ministre fana a mana kɛ cogo a bɛ kulu la donc a tɛna se ka taa kuma a kelen na a bɛ taa ni a ka kulu hakilina de ye. Donc o ye an bɛ fanga min kɔnɔ bi transition fanga a taara n'o hakilina de ye. Donc a bɛ taa kuma n'o de donc a bɛ se ka kuma a yɛrɛ ma ten. Donc an b'a ye k'a fɔ o fanga mɔgɔw de ye kuma don a bolo donc a bɛ ka taa kuma lase de kɛ. Donc quoi qu'il en soit Mali mana jɛ kɛ ni jamana o jamana ye a kɛra Russie la ye o a kɛra jamana sugu wɛrɛ o a kan ka jɛ kɛ jɛ min nafa bɛ se jamanadenw de ma a man ka don da foyi la ni wajibi ye. Donc ministre ka tagacogo ɲana a ye kuma min kɛ comme c'est un diplomate a ye diplomatie kumaw de fɔ nka an bɛ min ɲini sisan waatiw tɛmɛra Mali kuma camanw kɛra diplomatie kumaw caman fana kɛra. Donc ne bɛ fɛ an ka bɔ kɔnɔ bi an ka taa concret yɛrɛ la a mana segin ka na an ka don concret a ka bɔ kuma la kuma ka lawaleya parce que nous sommes indépendants. D'accord oui. OK ne kuma faamuya ne kɔrɔkɛ monsieur Diallo an y'a ye i bɛ mouvement la min bɛ wuli ka jɔ kosɛbɛ ko Russie ka na. Monsieur Diallo ne bɛ fɛ ka min dɔn sisan nɔ aw ka min expliquer mɔgɔw ye walasa bɛɛ bɛ se ka bɔ fili la cogo di aw bolo dalen bɛ mun de kan yalima aw ye Russiw ye ka mun de kɛ ou bien aw bolo dalen bɛ fɛn jumɛn de kan ni Russiw nana k'anw ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la. Voilà donc o kuma jaabi la n bɛ fɛ ka min fɔ fɔlɔ komi n bɛ jamana kɔnɔna na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don donc depuis kumaja ko b'a la ka kɛ jamana kɔnɔ a tɛ ka kɛ jamanaden si nin na ma mais yanni n ko kuma jaabi n bɛ fɛ ka dɔɔni fara n balimakɛ ka kuma kan. Mali kelen ka indépendance ta a san kelen Modibo Keita ye discours dɔ kɛ a ko an tɛ jɛn n'a ye tuguni diplomatie min b'a to min bɛ anw kɔnɔ an mago bɛ min na an k'o to an kɔnɔ an kana se k'o fɔ nka min bɛ yen ni o nafa t'an kan n'u b'a fɛ ka an wajibiya k'o fɔ o kuma na o diplomatie an sen to o diplomatie la an b'a fɛ de maliyɛnw ka taa min b'u ni u n'u dogo ɲɔgɔn cɛ diɲɛ taabolo kɔnɔna na ni a nafa bɛ se ka se Mali ma ni o y'a ka jamana ye ni a nafa bɛ se ka se farafinna ma ani jamana caman ma olu b'a fɛ o diplomatie ba ka don o de la. N hakili b'a la a waati kɔnɔna na diplomatie kɔnɔna na an ka ministre dɔ kun taara Angleterre a fɔra ko o protocole kɔnɔna na k'i bɛ veste de don donc ale fana ye ci bila ka na Bamako k'a fɔ Modibo Keita ɲɛna ko ko walasa i ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ nin jama kɔnɔna na f'i ka veste de don. Modibo Keita ko a ma k'a lajɛ a ka finiw na u ka fini yala u to ka min don fini belebeleba ye a tɔgɔ de bɔra kɔnɔ u ka danfani belebeleba ye y'a ni Modibo Keita sukali min don o ɲɔgɔnna de don a min don ka taa kuma o na kɔsɛni na ko o cɛmanba min bɛ a ka sakosi kɔnɔ k'a k'o ta a k'o don ko ni u ma bɛn u ma a ka avion fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen a k'o ta a ka segin na jamana kɔnɔna na. Donc o protocole min kun bɛ yen
Modibo Keita naka jama ma sɔn ko o poto la sabati mais ko Mali ye mi o poto de yira o kɛra sababu ye a diya kojugu Angleterre ɲɛmɔgɔ ye o ye avion caman ta ne hakili la 7 walima 12 parce que ma kɛ n tilela mais hakili la kɔni o ye avion di Mali ma ka d'a kan fini min tun bɛ an ka minisiri kana o don a ye ɲaga min d'a ma ani a ye dawula min d'a ma a kɛra sababu ye ka bonya k'o segin Mali ma kuma kɔrɔ ye mun ye mɔgɔ i bɛ dawula ni ɲaga sɔrɔ fɛn min na f'i ka kɛ i yɛrɛ de fɔlɔ donc o leçon Modibo Keita y'o di anw ma diplomasi kɔnɔna na bon depuis Modibo Keita tile la fo a ka fanga bannen 1968 o kɔfɛ an m'a mɛn an m'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ taara kuma Mali tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ka wasa ka tɛmɛ ni waati fanga transition fanga in kan ka tɛmɛ Sukɛli Kɛyita in kan ka tɛmɛ minisiri Jɔp ta in kan donc an bɛ se k'a fɔ ko an bɛ wasa caman sɔrɔ o kɔnɔna na bon maintenant min ye ɲininkali ye ni ko an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na ni an ko Rusi kan na an ma an sɛbɛn mun de kan ko kuma fɔ tariku caman de b'o yira mais yanni n ka se o fana ma an ta tɛ k'a fɔ ko Rusi kan na an ta ye min ye ko Faransi ka koso o n'a ka kasa a k'a cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan Mali ni Faransi kabini o ye ɲɔgɔn dɔn ni jihadi tɛ ni masibako tɛ an ma foyi sɔrɔ Faransi fɛ ni jamana cili tɛ Faransi ma kɛ an bolo foyi ye dugu ci Faransi Maliyɛnw fagali Faransi Mali burujali Faransi bingani Faransi farafinna cɛcili Faransi coup d'état Faransi an y'o de dɔn Faransi la o de y'a to an wulila ko a ba la France ko Faransi ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔna na o kumana an ye an funakɛ ɲɔgɔn caman bɛ yen an minnu b'u taabolo kan a dɔw kun bɛ yen o kun ye ka Faransi fa kɛlɛ a dɔw kun bɛ yen o kun ye k'a fɔ ko Faransi ka kɛlɛkɛla minnu bɛ sɔrɔsiw minnu bɛ an ka jamana kan ni an b'u wele ko mercenaires n'u b'an ka jamana kan k'u ka taga bɔ an ka jamana kan o fana jɛkulu fana kun bɛ yen dɔw fana kun bɛ yen olu ko Faransi bɛ fɛɛrɛ jugu min na an kan olu fana kun b'o kɛlɛ la minnu bɛ bɔ yan ka taa n'u b'a fɔ ma ko immigrés minnu ta tunga fɛ ni bingani bɛ k'u ka Faransi jɛkulu dɔ fana sigilen bɛ olu fana o fana politiki jugu kɔntugu la donc an bɛɛ d'an fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ bɛn fɛn min ma a bɛ fɔ o ma ko Faransi ka politique criminelle française Faransi ka fɛɛrɛ jugu donc an ka a ba la Faransi a tɛ Faransi den yɛrɛ kɔntugu la dɛ nka Faransi bɛ fɛɛrɛ jugu ni waleya jugu min an ka jamana kan a b'o kɔntugu voilà a b'o de kɔntugu la sisan maintenant an bɛ Faransi dɔn fɛn min ye Faransi bɛna fɔ ko milikiti de n'a y'a gɛlɛya a bɛ ji joli de sunsun fo ka ban pewu donc hɛrɛ tɛ wa Faransi filɛ nin a kɔnɔna de ka jugu bɛɛ y'a ye Faransi taga baga Libiyɛnw ma ka Kadafi bɔ yen k'o faga ka tila ka Libiyɛnw maa 200,000 ɲɔgɔn na k'o faga TFSN yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ko lɔgɔkun kelen kɔnɔna na u ka avion bɛ wuli ni ka taa bɔnmu ci o avion in wulila siɲɛ 1,100 lɔgɔkun kelen kɔnɔ o de y'a to Libi dɔgɔtɔrɔso ma to sugu ma to kɛnɛ foyi ma to o y'a ci ka kɛ pɔgɔpɔgɔ bɛɛ y'a ye o kɔfɛ u tila ka taa Côte d'Ivoire tuguni ko Alassane gagné ko Laurent Gbagbo ma gagné o kɛlɛ min fana kɛra o kɔnɔna na bɛɛ y'a ye Faransi wulila ni a ka pankuru tuguni ka bɔnmu ta ka kɛ ka Laurent Gbagbo ka palais ka bombarder donc Faransi filɛ nin a tɛ se ka wɔsi n'a dɛsɛra politiki sira fɛ a bɛ marifa ni mugujugu de ta ka fagali kɛ jamana kɔnɔna na donc an minnu bɛ yan fo a ka taa ni Faransi taara nin cogoya la k'a sɔrɔ Faransi de b'a la ka mercenaires u b'a fɔ min ma ko mercenaires ni djihadistes ni touristes ninnu Faransi ka cidenw de don Faransi de bɛ marifa d'u ma bɛɛ y'a ye kɔsani na an ka premier ministre Sukɛli Kokala Mayiga a premier ministre tɔ de yɛrɛ de y'a fɔ ko Faransi de b'a la ka terroristes ninnu de entraîner an ka jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu fana de b'a la fana ko armée donc o kɔrɔ de ko fɛɛrɛ jugu wɛrɛ bɛ yen Faransi kɔnɔ min tɛ nin ye ni Faransi n'an bɛ Faransi gɛn ta a tatɔla a bɛ na bombe ni mine de placer yɔrɔ bɛɛ ka kɛ fagali juguba de bon o yɔrɔ de la an y'a ye
ko cogo di jala ka bon jala ye mais jala ma kunna ni jala ye o kuma na an fana ko bolodiɲɔgɔnma dɔ tun bɛ an ni dɔw ɲɔgɔn cɛ jamana dɔw ɲɔgɔn cɛ depuis Modibo Keyita tile la gɛlɛyama de la don an ni ɲɔgɔn cɛ kabiri ni an y'an bolo di olu ma a kɛra wasa de anw ma a kɛra wasa ye olu ma o jamana de ye Rusi ye donc coup d'état kɛlen Modibo Keyita la Modibo Keyita n'a ka régime tun b'u bolo di Rusi ma ka baara kɛ donc coup d'état kɛlen la maliyɛn minnu nana olu tɛgɛ bɔ Rusi bolo dɔɔni k'u t'u tɛgɛ de di Faransi ma mun nana n'o ye min nana n'o ye parce que maa min ye coup d'état kɛ Modibo Keyita la n'o tun ye Musa Tarawele olu ni Faransɛw ka bɛnbakanw de kun don donc Modibo Keyita coup d'état kɛlen a la donc fanga kɔrɔ min nana sisan o kɛra Faransi ka fanga nalen ye donc depuis Musa Tarawele tile la Faransi de bɛ anw kunna fo bi o de y'a to Modibo Keyita kɛtɔ ka Faransi gɛn a ko ayiwa a y'a kɔlɔsi dɛ an ye Faransi gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na nka Faransi bɛ munumunu salo de la jamana in kunna waati dɔ bɛna se a bɛna tɛgɛ di fasoden jugu dɔ ma walasa a ka don an ka jamana kɔnɔna na donc depuis 1968 le 19 novembre Faransi bɛ ka don cogo jateminɛ an ka jamana kɔnɔna na nka u ka na n'u ka sɔrɔsi ye ka don o de kɛra 2012 Jɔnkuda ka waati la bɛn o kuma an bɛ tila k'o walawala kɔfɛ donc kuma in ka yira ka mun fɔ ko bolodiɲɔgɔn min donna an ni Rusi cɛ a bɛɛ kɛra hɛrɛ de donc an ko Faransi tatɔ parce que Rusi filɛ nin Rusi ka farin fanga b'a la siɲɛ 100 de ka tɛmɛ Faransi kan donc an ko Faransi tatɔ an bɛ Rusi fana wele walasa Faransi ye marifa ni mugujugu minnu di terroriste ninnu ma ani bombe jugu min di terroriste ninnu ma Rusi kan na fɔlɔ ka na an dɛmɛ an ka se ka dankari olu la yanni an ka jamana sɔrɔsiw u ka jɔ u sen fila kan casi donc o de la an ko Faransi ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔna na Rusi kan na voilà donc o bolodiɲɔgɔnma de bɛ yen o de y'a to kɔsani na an ɲɛ b'a la minnu nana fanga ta ka IPR ka fanga bi ka na fanga ta ni sen na olu b'a la ka tagama ni anw ka kuntilenna de o de y'a to an ka dɛmɛ bɛ olu ye an ka dɛmɛ bɛ Asimi ye an ka dɛmɛ bɛ Sukɛli Kala Mayiga n'a ka gouvernement ye an ka dɛmɛ bɛ voilà olu ka ministre bɛɛ c'est pour cela que i b'a ye bibi na ministre fɛn bɛ yen bi a bɛɛ bɛ ka baara kɛ ni o kɔnɔna na n'i ye Kamara ka kuma ministre de la défense ka kuma lamɛn i b'a ye o kelen de don n'i ye Ikasa Mayiga ale fana y'o de fɔ parce que u b'a fɔ ko élection ko transition kana projet MINUSMA mɔgɔ nana ko kuma fɔ yan CEDEAO mɔgɔ nana ko kuma fɔ yan jaabi min sɔrɔ ka d'u ma a ko mais aw mun tɛ maliyɛnw yɛrɛ ye aw bɔra an ka jamana kɔ kan k'a fɔ ko aw bɛna anw dɛmɛ ko san 1 kɔnɔna na nka bi nin y'aw san 8 a y'a projet san 8 a y'a projet san 9 nka halisa fɛn ma bɔ dimi na nka a juguyara de ka taa a fɛ o ko k'u bɛ segin ka na tugun voilà donc u bɛ segin ka na bon an t'a fɛ an b'a fɛ ni seginkɔ kan ka kɛ o ye min kɛra kunu ani kunu na sini ni an ka ministre des affaires étrangères ani Rusi ka ministre des affaires étrangères mais n bɛ fɛ ka fitinin dɔ fɔ o ko min kɛra kunu na sini parce que mun de kɛra kabiri ni Faransi y'a mɛn k'a fɔ ko Rusiw ka ɲɛmɔgɔ ni Mali ɲɛmɔgɔ kan ka ɲɔgɔn ye u taara ka taa ɲɔgɔn dɔ de boloda o ɲɔgɔn ye ko olu Faransi Allemagne ani Rusi ani tɔwdugu wɛrɛ ko olu ka jɛ k'u ka barolasigi kɛ olu b'o barolasigi kɛ tuma min na donc o kɛlen Rusi affaires étrangères mɔgɔw u ye lettre ci u ma ka f'u ɲɛna ko ko olu ni u ka jatigi dɔw kan ka ɲɔgɔn ye ni o ye Mali ye donc u k'a ci maintenant Faransɛw ni Alimanw y'u ɲɛ ci o sɛbɛn de kan u ɲɛ ci o sɛbɛn kan tuma min na donc a don selen sisan u ye kɛnɛ in sigitɔ o de digira Rusi ayi o kɛnɛ sigilen de digira Rusiw ka ɲɛmɔgɔ ye a digira la ka da a ko mais ko n ye sɛbɛn ci aw ma ko aw ka nin sigilen bɔ a ma ka da kan ne ni Mali ka kan ɲɔgɔn ye bon aw filɛ ka nin waleya min kɛ sisan ko diplomatiquement ko a cɛ ka jugu ko a y'a fɔ yɛrɛ ko c'est pas poli donc ko dɔgɔyalima de don ko ka ɲɛsin olu Rusi ma dɔgɔyalima de don k'o ɲɛsin Mali ma donc o kuma kɔrɔ ye mun ye
Russie yi ban ka France ka wuli lamɛn k'i ban ka Allemand ka wuli lamɛn ka taa sigi ni Mali ye ka Mali lamɛn donc o kɔrɔ ye mun ye bonya min bɛ Russie bolo ka ɲɛsin Mali ma bi an bɛ yɔrɔ min na a bonya tɛ Russie bolo ka ɲɛsin Faransi ma ka ɲɛsin Allemand ma ka ɲɛsin Européen ma ka da kan ko jɛra wa nin ko kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Russie yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko bɛna Mali dɛmɛ maramafɛn sira fɛ cakɛdaw sira fɛ usine sira fɛ sɔrɔ taabolo sira fɛ ko bolodiɲɔgɔnma yɛrɛ de daminɛna sisan donc o ko ninnu de bɛ sen na merci. Jalo kuma fɛmɛna Monsieur Touré an y'a ye ko réunion in kɔfɛ Paris ye Faransi ye fɛn dɔ bɔ communiqué dɔ bɔ k'a fɔ k'olu tɛ jɛn n'a ye diɲɛ na Russie ni Mali ka ni collaboration in Faransi b'i basé mun kan ka o fɔ anw ka jamana ma. Faransi t'a basé dɔwɛrɛ kan seulement Mali maracogo de ma ɲa dɔrɔn n'i ye Mali ta k'a lajɛ an ye min fɔ k'a daminɛ 68 la Modibo Keyita talen kɔ fo bi an tun ma ɲɛmɔgɔ de sɔrɔ minnu bɛ partenariat yɛrɛ da yira jamana wɛrɛw la ka d'a kan n'i bɛ jamana kɔnɔ jamana min ta y'a yɛrɛ ye o kan k'a yira kɛwalew de la k'a ta y'a yɛrɛ ye a bɛna jɛ kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye o jɛ o kan ka diya a ye de a man ka wajibiya ka jɛ kɛ et puis encore ni mɔgɔ an ma a interdit ko Mali ni Faransi ka kɛ teri ye o an ma interdit ko Mali ni Faransi teri jamanaw ka kɛ teri ye o Mali ni États-Unis bɛ kɛ teri ye o parce que Faransi ni États-Unis ka politique man jan ɲɔgɔn na nka an ye mun fɔ Mali ɲɛmɔgɔw u ka jɛ kɛ ni jamana ye mais u k'u hakilina yɛrɛ i n'a fɔ Jalo y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ Modibo Keyita tun b'a fɔ cogo min na diplomasi man ka kɛ tɛgɛ kulɔmi ye o diplomasi ye min ye an bɛ taa anw ka hakilina ye nin de ye hakilina yɛrɛ min dilanna ka d'a ma o tɛ dɛ hakilina yɛrɛ an bɛ taa an b'o de fɔ donc n'i y'a ye Faransi hali bi a bɛ ɲina k'a fɔ Mali ta y'a yɛrɛ ye parce que ani Mali ɲɛmɔgɔw de jɛra n'i bɛ ka fanga ta k'a lajɛ a kɛra o cogo kelen de la Mali ni Faransi jɛra fo Mali ɲinana a yɛrɛ kɔ n'i ye yanni bɛ k'a ka fanga ta Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ a la mɔgɔw bɛ ka fɛn fɛn fɔ o tɛ o c'est vrai que mɔgɔ tɛ su kɔrɔ fɔ nka n'i y'a ka fanga ta k'a lajɛ fanga kɛra cogo min na Faransi de ye fanga kɛ bien sûr n'i y'a ta k'a lajɛ Musa Tarawele bɔra fanga la c'est vrai Musa Tarawele Faransi de y'a lasigi a ye Modibo Keyita parce que Modibo Keyita tun ye jɛkulu dɔw sigi n'o y'a ka milisiw ye surasiw don u bɛ yala ka jamana sécurité assurer kosɛbɛ k'u ɲɛ to a la o kɔnɔna de la bourse dira surasi dɔw ma u fɛ Faransi ye bourse di donc Musa ninnu taara formation na Faransi a seginnen ka na o formation de la i b'a sɔrɔ ɲɔgɔn y'o kɛra o kɔnɔ fɛn ninnu n'i m'a ye i tɛ se ka i da fa a la ten nka o de kɔfɛ a ma mɛn Modibo Keyita ka fanga taabolo kun ma diya Faransi ye donc janfa donna a la sinon ani Modibo Keyita ni Musa yɛrɛ kun man jan ɲɔgɔn na parce que a ye Musa dɛmɛ kosɛbɛ surasiya sira fɛ donc coup d'état kɛra Modibo la Modibo taara Musa ye san 20 ni kɔ min kɛ fanga la Faransi de y'a san 20 ni kɔ bɛɛ kɛ mais jateminɛ kɛra de peut-être Musa y'a ye k'a fɔ fanga taabolo kun man di a ye bilen ou bien peut-être u bɛ ka jɛ kɛ cogo min na jɛ sugu man d'a ye mais c'est pas que Mali ko kun tɛ bilen donc directement Faransi y'a ye k'a fɔ a fana bɛ fɛ k'ale janfa donc coup d'état kɛra a la ɲɔni kuma ka jan ne bɛ fɛ ka min dɔn Faransi bɛ se ka an ka dirigeants monopole b'u bolo tan cogo di non parce que an ka dirigeants ta t'u yɛrɛ ye ni banni yɛrɛ la o de don c'est comme sisan mɔgɔ ni Ala y'a kɛ i ye kalan sɔrɔ kalan ye jumɛn ye ka ko dɔn ka ko faamuya o de ye kalan ye an ka mɔgɔw ye chance min sɔrɔ farafinden e k'a lajɛ an ye kalan kɛ d'abord kalanw b'an fɛ yan maracogo b'an fɛ yan jateminɛw b'an fɛ yan dɔnni b'an fɛ yan an y'an ka dɔnni sɔrɔ o y'an ka jamana ye maintenant ka tila ka bɔ kɛnɛ ma ka t'o fana dɔnni sɔrɔ ne bolo e ka dɔnni kan ka bonya ni mɔgɔ min e taara min yɛrɛ fɛ i ta ye parce que e y'i ta dɔn ka tila k'o ta dɔn alors que français t'an ta dɔn kosɛbɛ o c'est vrai que u b'a ye forme de la mais superficiellement n'i y'a f'u ka taa an ka contre ni fɛnw kɔnɔ dɔnniya caman bɛ u t'a dɔn Macron fila bɛ kuma caman kɛ i bɛ taa sɔrɔ a t'an ka réalité dɔn a t'a dɔn k'an bɛ se ka ko kɛ a t'a dɔn an bɛ se ka mɔgɔ lajɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye a t'a dɔn mais temps de kan ka yira français la k'a yira diɲɛ jamana bɛɛ la français dɔrɔn tɛ o jamana puissance fɛn fɛn bɛ yen pour que an yɛrɛ fana ka kɛ puissance kɔrɔ tɛ wari b'i kun mais puissance kɔrɔ i ta y'i yɛrɛ ye
i ka jateminɛ ye min ye min bɛ se k'e ka jamana bɔ ɲɔgɔn na ka te k'o bila ba la. Donc maintenant il n'est pas interdit que an ka jɛ kɛ ni faransi ye o, mais i ka jɛ kɛ ni mɔgɔ ye. I bɛ jɛ kɛ teriya kɛ mɔgɔ fɛ, mais b'a yira i teri la bon karisa ne tɛ fɛ i ka nin kɛ nin y'i dan ne, karisa ne bɛ fɛ de i ta tɛ ne ka yɔrɔ ye dɛ, mais ne b'i dɛmɛ nin yɔrɔ fɛ, i fɛnɛ nin minɛn tɛ ne bolo i bɛ ne dɛmɛ nin yɔrɔ de la. Mais an ye k'a fɔ an ka mɔgɔ mɔgɔ tɛmɛra u si ma se k'u ɲɛ jɔ n'a bɔra Modibo Keyita ka fanga la k'u ɲɛ jɔ faransi ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ faransi ye. Donc n'o bɛ mɔgɔ kun na san joli mara kɛra depuis 1968 Modibo Keyita bɔlen fanga la ka na se bi ma o ye san joli ye? A bɛ san caman bɔ. O san caman kɔnɔ e ni mɔgɔ min a tigi delilen don a la de o, a delilen don mun na? N b'a wele n b'i nɛni, n b'i wele n bɛ n sago f'i ma. A b'a sigi, président b'a sigi a ka dugu la. Bon, j'invite le président du Mali. Ne bolo Mali dɔrɔn tɛ dɛ, farafin jamana bɛɛ kan ka bɔ o de kɔnɔ. Faransi tɛ se k'a sigi ko n bɛ nin wele. N'o don, n'o kɛra ni jɛ de don, n'a sɔrɔ o ye jɛ taabolo ye. Mais an fana kan k'an sigi don dɔ la k'a fɔ ah bon, Faransi président min bɛ yen sa bon n'an mago bɛ la Mali kɔnɔ bi. Ne bolo o de ye teriya ye o, mais teriya tɛ ne bɛ n sigi bon n bɛ n sen da ɲɔgɔn sanfɛ bon karisa ni ji in ta ka di yan, karisa bon i kana don nin yɔrɔ in na. Ne bolo n'o kɛra jɛ la o tɛ jɛ, o ye a tɔgɔ kalabanciya jɛ de ye. Donc an ka ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tɛmɛra a bɛɛ kɛra kalabanci de ye. Kalabanciw de don parce que u ye jɛ de kɛ maliyɛnw kɔ kan. E k'a lajɛ kɛ faransi ko n'a ye teri ye, terroristes a tɔgɔ minnu bɛ ka mɔgɔw lasiran bi u tɛ jamana kelen kɔnɔ o, u bɛ diɲɛ yɔrɔ caman de kɔnɔ. U bɛ min kɛ u bɛ pression de kɛ mɔgɔw kan, sinon bandiw de don, u bɛ pression de kɛ mɔgɔw kan k'i lajatigɛ, o la u bɛ fɛn dɔ f'i ye i b'o kɛ. Trafic réseau de don dɔrɔn. Maintenant mun na fɛn t'anw min bolo, an yɛrɛ bolo fɛn t'an bolo, n'a sɔrɔ hali fɛn b'an bolo an tɛ k'a fɛn sɔrɔ. Mun na fɛn bɛ minnu bolo an ɲɛ b'a la fɛn bɛ minnu bolo o tɛ k'a k'olu fɛ yen? Munnu tɛ k'a kɛ États-Unis, munnu tɛ k'a kɛ Faransi, munna u tɛ k'a kɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ minnu ye jamanabaw ye? Parce que a kɛyɔrɔ de tɛ minɛ, olu kɛlen don k'u yɛrɛ labɛn a kama de o. Mais mun na an n'u bɛ jɛ la san joli accords signera, mais mun na a ko ma dabila an fɛ alors que minɛn t'u bolo an fɛ yan yɛrɛ? Bɛɛ b'a dɔn djihadiste ninnu mɔgɔ min bɛ boli moto kan minɛn b'o bolo wa? O bɛ se ka comment se fait-il que mɔgɔ min bɛ moto san suguba kɔnɔ, moto yɛrɛ tɛ miliyɔn kelen bɔ, ka yala n'o ye ka taa surasiw ja tigɛ, ka taa duguw ja tigɛ, ka duguw minɛ, ko minɛn b'aw bolo, aw bɛ yala, avion b'aw bolo, drone b'aw bolo, hali sisan an bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Et puis fɛn problème yɛrɛ ye min ye fɔlɔ, a daminɛra kɔrɔn fɛ, mɔgɔw kun hakili sigira dɔɔni parce que a ma se Mopti centre la, a ma se yɔrɔ si. An bɛ mabɔ tɛnɛn na ka tarata sɔrɔ, u nana ka na don Mopti. I tɛ se ka hali i yala Mopti kɔnɔ, i tɛ se ka bɔ Mopti tugu kɔnɔ, ka bɔ o kɔnɔ u ma da o ma, u bɛ Bamako yɛrɛ parce que ni mɔgɔ min ye Segu fɔ i Bamako de fɔ o, mɔgɔ min bɛ Kulukoro fɔ Banamba fɔ i Bamako de fɔ o. Donc an bɛ taa min? O jɛɲɔgɔnya bɛ taa min? Fɛn tɛ ka fara a kan, fɛn tɛ ka bɔ a la, fɛn de bɛ ka fara a kan. Ne bolo parce que franchise de ma kan ka ɲɛmɔgɔw bolo. Donc maintenant minnu fɛnɛ bɛ fanga la sisan, c'est vrai élection ko k'a fɔ élection date ka respecter, jamana wɛrɛ man k'o fɔ anw ye, an kan ka bɔ o kɔnɔ. Sanogo ye fanga ta, a ye coup d'état kɛ, u ko ka élection k'a date la, élection kɛra a date la, o kɔlɔlɔ an t'o de kɔnɔ wa? Sanogo ninnu ye Mali janfa parce que eux également u élection k'a date la, olu kun kan ka réforme de kɛ, u ma se ka réforme kɛ o, u ma se ka foyi kɛ, seulement u ye fanga ta dɔrɔn k'a di dɔ ma. I bɛ ka fanga, i bɛ ka man ka kɛlɛ o, Sanogo de kan ka kɛlɛ parce que olu ye fanga di IBK ma. IBK sigira fana a ma se ka franchise foyi kɛ, a ye kuma fɛn fɔ, discours fɛn fɛn fɔ fɔlɔ yan'a ka sigi, o de kun discours ɲuman ye o, parce que a tun bɛ ka tiɲɛ de fɔ, ne tɛ jɛn n'a ye, jamana rébellion tɛ kɛ n ka jamana kɔnɔ bilen, a tɔgɔ djihadisme b'a bɛɛ kɛlɛ, n tɛ accord lankolon signé min bɛ kɛ Mali kɔ kan, mais a sigira a ma bɔ tɛnɛn na ka tarata sɔrɔ, a ma kuma foyi fɔ bilen, a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ yɛrɛ sago kɛ de ye, a taara Faransi ka taa kasi Charlie ko la, a bɛ taa kasi waati bɛɛ. Non, o de kɛra o, o de kɛra parce que a ma se ka tiɲɛ fɔ o, cɛ y'a sigi a y'a wele na karisa mago b'i la, il est parti, il a pris son avion. Ne bolo ale tun man k'o kɛ o, a ye Mali janfa. Donc o bɔlen maintenant sisan, ne bɛ fɛ ka min fɔ an ka mɔgɔw ye minnu bɛ yan sisan, u ka bɔ kuma kɔnɔ, u kana mɔgɔ si lajɛ, u kana siran mɔgɔ si ɲɛ. Halisa parce que u ka bɔ kuma kɔnɔ mun na? Bamako bi i tɛ se ka tagama RBR la, an b'a kalama, nous quand nous étions enfants, an b'an sigi an ka daw la, Bagadaji quand nous étions enfants, an bɛ su bɛɛ kɛ 3h 4h du matin Bagadaji,
an sigilen bɛ da la an bɛ baro kan an bɛ fiɲɛ sumalen bɛ ci mais bi bagaraji tɛ dɛ maintenant kura fan si an b'a fɔ quartier min do quartier kɔrɔ i tɛ se k'i sigi mɔgɔ ɲɛnama da la ka heure sugu dɔ kɛ parce que i yɛrɛ b'a dɔn min b'a la o. Donc c'est pour dire que terrorisme tɛ Segu dɔrɔn dɛ, terrorisme bɛ Bamako yan yɛrɛ. Donc ne bɛ fɛ de a k'a yira an na k'a fɔ ka fanga ye sɔrɔdasi fanga de ye. Sonyani fitinin minnu bɛ k'a kɛ o de bɛ kɛ sonyani kumaba ye o. Mais moto siyɛn fitinin ninnu de bɛ kɛ kumaba o de bɛ terreur bɛna se min kɔfɛ o mɔgɔ bɛɛ bɛ siran. Donc pour que an ka bɔ o kɔnɔ u ka kɛwale de yira an na. Kɛwale ye jumɛn ye u kana dan Irisika accord ma dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka Mali dɛmɛ dɔgɔkun nata la tout près qu'on les appelle. Oui, parce que bi fanga minnu y'an janfa u y'an ka marifaw jeni jamana yɛrɛma hɔrɔnya jamana ka marifa bɛ jeniya. Donc minɛn t'an bolo an kana dogo ɲɔgɔn na o t'an bolo minɛnw bɛ ka san de. Maintenant n'o minɛnw t'an bolo ka minɛn ɲɛnamaw sɔrɔ an fɛ minnu bɛ se ka baara kɛ la minnu bɛ se k'an dɛmɛ u kana ni minɛnw ye minɛn minnu bɛ se k'an dɛmɛ minnu bɛ se k'an ka mɔgɔw former a kana kɛ ni hypocrisie formation ye dɛ a kana kɛ ni yɛrɛ yira formation ye k'a bɔ taa formation lankolon k'a bɛrɛ k'a tɛ session dɔw ma u bɛ taa kɛlɛ terrain sanfɛ u ka tila ka boli an b'o fɔ dɛ ka minɛn d'a ma minɛn ɲɛnama mais minɛn tɛ d'a ma fu fana parce que an tɛ jɔn ye an ka minɛn ɲuman sɔrɔ ka accord ɲɛnama signé ni mɔgɔ ɲɛnamaw ye. Maintenant e k'i ni ko ninnu bɛɛ ka dabila manamana ko parce que jamana o jamana ye jamana ɲɛnama ye manamana ko tɛ se ka k'i la. Rwanda filɛ bi Rwanda Paul Kagame ma mɔgɔ fa lajɛ a ma mɔgɔ si ba lajɛ o. Quand il a pris le pouvoir a y'a ye min n'a ka jamana bɛ taa a y'o de kɛ u y'a essayer ka don a ka jamana kɔnɔ cogo bɛɛ mais a tɛ ka mɔgɔ lamɛn o. Mais et pourtant ni Faransi bɛ relation hali sisan parce que une fois moi j'ai suivi un documentaire et Faransi société ba dɔ mɔgɔ taara a ka dugu la ka taa installer ka taa partenariat ɲini mais u ma tigi gɛn o. A taara partenariat kɛ mais partenariat bɛ kɛ gagnant de ye partenariat kana kɛ aw b'a sɔrɔ an t'a sɔrɔ o tɛ o. Et puis Faransi bɛ ka k'u bɛ dɔn d'aw ma Faransi bɛ se ka mun de di Mali ma parce que richesse bɛ Mali bolo o tɛ Faransi bolo o. N'i ko i bɛ Mali ta ka lajɛ fɛn min bɛ Mali bolo Faransi bɛ vino de ye. O bɛ tila k'an bolo lasɔn o de la. C'est très bien donc an bɛ se k'a miiri cogo di k'olu bɛ dɔn k'anw ye c'est que en superficie d'abord Mali ka bon ni Faransi ye siɲɛ caman o ka tɛmɛ ka bɔ yen Faransi bɛ waso ni vɛsi min ye Faransi tɛ coton sɛnɛ o n ko Mali de b'a sɛnɛ n ko Burkina de b'a sɛnɛ n ko jamana wɛrɛw de b'a sɛnɛ farafin jamana parce que coton tɛ sɔn Faransi ka dugukolo la o. Faransi bɛ ka sanu min ta k'a yɛrɛ ka wariw kan hɔrɔnya o sanu bɛ ka bɔ min sanu bɛ mine d'extraction bɛ Faransi ye a tɛ yen o mais réserve b'a bolo o réserve bɔra min n'u y'a bɔ an ka jamanaw de kɔnɔ. Donc il faut pas que an ka complexer k'an yɛrɛ kuma suli an kuma man ka suli o an kun kan ka kɔrɔta ni i tɛ Mali yɔrɔ si ta bi a lajɛ mais misaliya ye mun ye sanu tɛ Kayi dɔrɔn bi sanu bɛ Bamako yɛrɛ o parce que n'i ye dugu dɔw ta k'a lajɛ Bamako kɛrɛfɛ Ture la Sanawara fanfɛla ninnu fɛ n ko sanu b'a bɛɛ la. C'est très bien sanu bɛ fan bɛɛ de kulonkɛ foyi t'a la donc k'an ka ba fan bɛɛ sanu bɛ yen donc maintenant comment se fait-il k'anw bɛ se ka kɛ nin bɛɛ b'an bolo réserve sugu bɛɛ b'an bolo an tɛ se ka exploiter an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ ye Mali janfa u bɛɛ Mali janfa parce que n'i ko mɔgɔ ka partenariat kɛ ni jamana ye minnu sɔnna ka baara kɛ ka minɛn sɔrɔ olu kan ka na minɛn bɔ an fɛ yan ka dɔ d'an ma an ma se ka partenariat ɲɛnama kɛ n'u ye an ma se k'an ɲɛ jɔ u ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ bɔ karisa i bɛ na ni nin ye i bɛ nin bɔ nin y'an ta ye nin y'an ta ye après i bɛ minɛn feere an ma an yɛrɛ b'an ka fɛn bɔ n'i bɛ fɛ k'a san i b'a san o ma se ka kɛ o san joli on est en fait exploité. Donc il faut qu'on se dise la vérité tant que Mali ma i jɔ i jɔyɔrɔ la tant que ɲɛmɔgɔw ma Faransi lajɛ ka tiɲɛ fɔ Faransi ye ka Faransi bila a bilayɔrɔ la Mali tɛ se ka bɔ nɔgɔ la wa don o don président fɛn fɛn bɛ sigi Faransi de b'a fɔ an ka élection kɛ olu de bɛ mɔgɔ bila ka ne deli ka Mali ye mɔgɔ bila ka taa Faransi ka taa élection supervisée ya an bɛ an da don ka maire sigi yɛrɛ la président sigi yɛrɛ ka to hali ka maire sigi an b'an da don la mais an ka fɛn jumɛn bɛ yan n'a fɔra ko an yɛrɛma hɔrɔn ye an ka fɛn jumɛn bɛ yan a tɔgɔ jama ka sigidi fɛnw na ko Faransi t'a da don a la hali ni faama min ma don premier ministre ma don u b'a fɔ i ka taa ne bolo tant qu'an b'o kɔnɔ a tɛ fɔ ko an ye indépendance b'an bolo mais an bɛ ka taa sira min fɛ sisan a bɛ fɔ o de ma ko indépendance b'an bolo mais ne bɛ fɛ an ka b'o sira yɛrɛ fɛnɛ kan sisan an ka kɛwalew daminɛ ni denmisɛnnin min ye fɛn kɛ an ka droit de l'homme ko bɔ a la droit de l'homme ko bɛɛ ye Faransi ko de ye sinon États-Unis bɛɛ b'a dɔn ni mɔgɔ ye fagali kɛ jamanaw États-Unis ye dugu caman de jamana caman de faralen ɲɔgɔn kan dugu dɔw bɛ la n'i ye fagali kɛ u bɛ na n'i ye k'i sigi chaise kɔnɔ ka piqûre k'i la k'i faga i somɔgɔw bɛ na fɛn min ka di i b'a fɔ ni musique laban min ka di ye ou bien mɔgɔ min ka di i yɛrɛ masurunya mɔgɔ bɛ fɛ k'u ɲɛla u bɛ na n'o i b'o y'i ɲɛla n'o bɛ kuma ou bien musique min ka di u b'o k'a la u bɛ piqûre k'i la bɛɛ ɲɛna mun na Faransi tɛ wuli ko droit de l'homme kɛlɛla États-Unis parce que Américains y'a dɔn k'a fɔ olu ka n'u ye mɔgɔw minɛ n'a fɔra droit de l'homme ko ka bɔ a la États-Unis bɛɛ bɛ sa
bandu tɛ ko to ye ko droit de l'homme maintenant an ka o bɛɛ bɔ a la ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kojugu kɛ on te prenne an ka taa n'an ka sariya siraw ye an yɛrɛ b'a dɔn an ka réalité ye min ye n'i ko bɛ mɔgɔw minnu mɛnɛ ka u kun a tɛ ban ça ne peut pas terminer donc il faut k'an ka lajɛ an ka réalité ye min ye an ka taa n'o ye a banna c'est ça. Pape Diallo faranka dɔ b'i bolo ka kɛ nin ka ani Russie komi ani Mali ka Mali ni Faransi ka jɛ an ma se ka kuma ɲɛnɛma foyi de sɔrɔ walasa an bɛ se ka bɔ Faransi ka jɔnya kɔnɔ sisan nɔ ani Russie bɛna jɛ min fɛnɛ kɔ yalima an bɛna jɛ in fɛnɛ to ten Russie la k'i sago kan na wa an bɛ se ka mun de kɛ walasa Russie la fɛnɛ ka na sago kan na ko Mali y'a sago kan na cogoya min na Faransi y'a sago kan na cogoya min na plutôt. Voilà, donc au kuma jaabi yɛrɛ bɛ an ka ministre Diop bolo a y'o de fɔ kunu ko ni olu bɛ kuma bi n'u bɛ laɲini kɛ bi a laɲini nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye o ye hɛrɛ bɛ se ka se maliyɛndenw ma cogoya min na k'olu bɛ taa de ko ka taa Mali ka intérêt de défendre d'abord donc ni mɔgɔ min bɛ se k'o dɛmɛ o sira kan olu pɛrɛnnen don k'o dɛmɛ minɛ mais dɛmɛ min tɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ lase maliyɛnw ma olu t'u tɛgɛ don o dɛmɛ kɔrɔ donc je pense que o ye déjà pas dɔ ye min b'a to anw ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya o tɛna kɛ ani Russie ta ye Russie ta in bɛna fisaya ka tɛmɛ o kan mais ne tun bɛ fɛ k'an da tu yɔrɔ dɔ la ni o tun ye CEDEAO mɔgɔw ta ye parce que CEDEAO d'abord o sigira kun min na fo de ka ɲɛfɔ CEDEAO de sigira walasa sugu minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na feere sira kan sɔrɔ sira kan bolodiyɔrɔma sira kan sɔrɔ sira fɛ o ka se ka nɔgɔya an bɛ minɛn minnu dilan an bɛ fɛn minnu sɛnɛ Mali kɔnɔ ani dugu tɔw an ka se ka sanni ni feere kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya la an ka se ka tagama ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔna na nɔgɔya la CEDEAO sigikun ye o de dɔrɔn ye nka an ye mun ye o CEDEAO o laban kɛra de chef d'état c'est-à-dire jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen o farafindugu kɔnɔna na ni a bɛɛ k'u ye Faransi ka gouverneur de an ka jamana kɔnɔna na Faransi ka représentant an ka jamana kɔnɔna na donc i b'a ye dɔw bɛ san mana kelen fara u ka mandat tɔ kan dɔw bɛ taa kɛ mana fila ye sariya sɔsɔ kan jamana a ka sɔrɔ jamanadenw m'o hakɛ d'u ma donc ni o dugu min ye dɔ fara ka mana kan o dugu chef d'état tɔw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o tigi dɛmɛ tant que o tigi ye Faransi ka mɔgɔ ye donc o waati la an ko CEDEAO kɛra syndicat des chefs d'état ye nka an ye nin min ye kɔsa na o mun ye olu fana ka génération ba de kuru ye i n'a fɔ ko par exemple ni Burkina ta sisan Blaise Compaoré min kun bɛ yen mɔgɔ min fɛn kun wolola a si ma deli ka président wɛrɛ y'a ɲɛna o bɛ san 30 san 40 kɔ la u ma deli ka président wɛrɛ o si ɲɛna ni Blaise kun tɛ donc o ye Blaise min gɛnni kɛ ka bɔ yen Blaise ɲɔgɔnna tɔ minnu kun bɛ yen fana farafinna jamana kungo kan jamanadenw commencera ka wuli olu ka génération de kama sisan dɔɔni o de y'a to i y'a ye nin sen na o ye Alpha Condé fana bale fana k'o bɔ k'o bin o minɛnen bɛ o bolo yen donc syndicat in de jasira sisan o CEDEAO de jasira o sira fɛ u ta kɛ mun ye sisan o kɛra minɛn de sisan i n'a fɔ sisan Faransi Mali tɛ ka Faransi gagner sisan Assimi nana fanga na sisan a kɛ to bɛ kuma kɔnɔ Assimi nana fanga na sisan o ye ko gɛlɛya Faransi bolo donc Faransi bɛ ka tɛmɛ sira dɔ de ɲini parce que i bɛ ka ko ye Faransi ka lasigiden de o de y'a to hali ni ko ye colonialisme définition colonisation définition ni ko a ta Larousse wa dictionnaire bɛ ko Larousse o tun bɛ exemple de ta ko par exemple que la France a trouvé à Ibeka comment on appelle un colon quoi c'est-à-dire bon un mɔgɔ i bɛ ka sɔrɔ a ka jɔnya kɔnɔ mais a bɛ Larousse kɔnɔ a b'a kɔnɔ exemple yɛrɛ ta Ibeka yɛrɛ fana de kan donc o min kɛra sisan Assimi ninnu nana fanga na o sira de datugulen de don sisan Faransi ɲɛ donc Faransi bɛ ka tɛmɛ CEDEAO de fɛ donc CEDEAO de kɛra minɛn ye sisan minɛn min b'a to ni Faransi ka fɛɛrɛ jugu bɛ se ka lasabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na o de y'a to u nana ni sanction
sanction ye k'a fɔ ko ni élection ma kɛ février k'u bɛ an ka ɲɛmɔgɔ sanctionné donc o ye sanction min daminɛ fɔlɔ k'u tɛ voyager k'u somɔgɔw tɛ voyager k'o si de kan ka kɛ mais CEDEAO ka o kuma yɛrɛ fana filɛ nin ye o ye bingani de ye parce que CEDEAO yɛrɛ kan ka attaquer o de kan mais ne fa kɛra président ne fa kɛra député ne fa kɛra ministre est-ce que ne de ye fa kɛ député est-ce que ne de ye fa kɛ président bon ni an ni ne fa bɛ ɲɔgɔn na munna a b'o kɔlɔlɔ lase ne ma CNT maa 21 n'a fɔra ko olu n'u somɔgɔ si k'olu si kana voyager o kumana n'u ka ci min bɛ yen ni bana don n'o kan ka furakɛ kɔfɛ o kumana olu bɛ to yan olu ka sa ten n'o kɛra sisan o sababu bɔ ɲɔgɔn na o tɛ CEDEAO ta yan mais k'a yira k'a fɔ CEDEAO jasilen don olu ko Diop ninnu si kana voyager Diop ma voyager ni ka taa Russie yan mɔgɔ sari y'i jɔna ani Russie la cɛ donc o kɔrɔ de ko kuma dɔw la u bɛ kuma dɔ fɔ jamana kɔnɔna na papali de don donc jamanadenw si man tɛ ka sɔn k'a fɔ ko jamanadenw ka n'u ja wuli u ka kuma na parce que ni fanga bɛ yen fanga ye jamanadenw de ta ye voilà donc ne tun b'a fɛ k'o yɔrɔnin de fara kan. Ok, Monsieur Touré, comment faire face à la CEDEAO? An bɛ se k'an jɔ CEDEAO ɲɛma cogo di? An bɛ se ka CEDEAO kɛlɛ cogo di sisan nɔ? Bon, parce que an y'a ye CEDEAO nafa t'an kɔ. mais ne bolo CEDEAO kɛlɛli tɛ dɔwɛrɛ ye o parce que CEDEAO jɛkulu fɛn fɛn bɛ CEDEAO tɛ jɛkulu kelen ye o c'est vrai qu'ale bɛ Afrique de l'Ouest yan mais UEMOA fana ye jɛkulu dɔ ye Union africaine ye jɛkulu dɔ ye wa n'u ka sariya sɛbɛn bɛɛ ye hakilinaw de ye an t'an yɛrɛ ye min kɔnɔ o ye kɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o i n'a fɔ Jalo ye min fɔ sisan n'i ye suguko ta k'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a fɔ Faransi de b'a fɔ c'est comme CEDEAO fɛn fɛn bɛ sigi fɛn fɛn sigira CEDEAO dɔrɔn tɛ dɛ jɛkulu fɛn fɛn sigira Faransi ye mara kɛ jamana minnu kɔnɔ ka tɛmɛ a jɛkulu bɛɛ ye Faransi ka hakilina de ye a kelen tɛ yen min tɛ Faransi ka hakilina ye parce que u bɛna don an ka marché kɔnɔ i b'a ye an ka jago fɛnw bɛɛ ye kelen presque i bɛ taa sɔrɔ Mali bɛ kɔɔri sɛnɛ cogo min na Burkina fana bɛ kɔɔri sɛnɛ ten jamana wɛrɛ fana bɛ kɔɔri sɛnɛ ten hali n'a sɔrɔ dɔ ta fanga ka bon ni dɔ ta ye Sénégal bɛ tiga sɛnɛ Mali bɛ tiga sɛnɛ jamana wɛrɛ fana bɛ tiga sɛnɛ hali n'a sɔrɔ dɔ ta fanga ka bon ni dɔ ta ye donc Faransi y'a ye k'a fɔ u ka investisseurs bɛ na an ka jamanaw kɔnɔ u bɛ na n'u nana Mali kɔnɔ Mali sariya sɛbɛn o ni Côte d'Ivoire ta tɛ kelen ye Côte d'Ivoire ta o ni Burkina ta tɛ kelen ye Niger ta o ni Sénégal ta tɛ kelen ye pour que tout simplement ka se ka fɛnw fara ɲɔgɔn ka harmoniser u ye jɛkulu sigi ani ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ an ka an ka taa ɲɔgɔn fɛ yen k'a nɔgɔya an bolo o tɛ dɛ a b'u le ka doni nɔgɔya an bolo u bolo parce que u ka investisseurs mana na pour que u ka se k'u yɛrɛ trouver u yɛrɛ sɔrɔ an ka textes la an ka textes tɛ foyi u ka textes de don ni CEDEAO ta la i bɛ taa sɔrɔ Faransi ni jamana wɛrɛw minnu bɛ jɛkulu la dɛ copier coller dɔrɔn de don an ka texte foyi tɛ Mali kɔnɔ an experts b'u sigi san vaut des années milliards bɛ bɔ an ka jamana kɛsu kɔnɔ k'a d'u ma ko experts nana hakilina falen expert foyi tɛ sigi ko Faransi expert dɔ t'a la donc c'est pour dire que CEDEAO sigira ni Faransi ka hakilina de ye UEMOA sigira ni Faransi ka hakilina de ye Union africaine sigira ni Faransi ka hakilina de ye et u ka sariya sɛbɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko OHADA ka sariya sɛbɛn Organisation pour l'harmonisation des droits des affaires a tɛ droit des affaires dɔrɔn na a bɛ comptabilité la OHADA ka comptabilité livre bɛ yen tout simplement c'est des textes copiés-collés de la France a sira bɛɛ fɛ pour que u ka investisseurs ka nɔgɔya sɔrɔ an fɛ yen maintenant ne bolo n'a fɔra jamana ta y'a yɛrɛ ye o jamana kelen a sago b'a yɛrɛ la o jɛkulu min n'a ka d'a ye ka don o la a bɛ don o la et puis encore ni Mali ta ɲana Mali bolo Mali ka lagɛli kɛ a ka tiɲɛ fɔ n'a ɲana a bolo Faransi a tɛ ka siran Mali dɔrɔn ta ɲɛ o parce que jamana wɛrɛ bɛ fara Mali kan donc siga foyi t'a la ni jamana wɛrɛ ma fara Mali kan o jamanadenw bɛ wuli u ka jamana ɲɛmɔgɔ nɔfɛ k'u ka fara Mali kan parce que u fana bɛ Mali ta misaliya ta donc Faransi ma éradiquer diɲɛlatigɛ la ka min bɔ i b'o dɔn o de ye ka an to yen an ka kalan u ka kalan faamuya parce que an ka mɔgɔ kalannen fɔlɔ-fɔlɔ olu bann'u yɛrɛ la u ye Faransi kalan kɛ ka an ka kalan kɛ mais ka an ka kalan bila ka Faransi ta maintenant sisan mɔgɔ kalannen minnu bɛ yen an ka génération mɔgɔw ani mɔgɔ wɛrɛw
an bɛ k'a lajɛ an ka voyagera an y'a ye k'a fɔ tɔwden a hakili man di ni ne ta ye Jalo b'a dɔn tɔwden a tɛ faamuyali kɛ ka tɛmɛ ale kan Jalo b'a dɔn k'a fɔ tɔwden bɛ kɛ premier ye o ye galon de Jalo bɛ kɛ premier ye donc fɔlɔ o de tun t'an kun an ka mɔgɔ kalanden fɔlɔ-fɔlɔ tun bɛ Faransi de bila en sanfɛ mais bi avec la prolifération des médias Faransi il est de kɛ parce que a sɔnna an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka kuma yan bi an ka kumakan bɛ se ka lamɛn diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc a ye kɔlɔn de sen a yɛrɛ bɛ bin kɔlɔn in kɔnɔ o parce que an b'o de bi tile la donc i tɛna se ka galon tigɛ an ye an ka ɲɛmɔgɔ foyi tɛ galon tigɛ an ye bilen parce que n'i ye galon tigɛ an ye n'i ko sisan k'u ye nin kɛ yan fɛ mais o dugusɛjɛ bɛɛ i b'a ye a bɛ bɔ mɔgɔw b'a ko non a ma kɛ donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya joona fɔlɔ mɔgɔw tun tɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya joona o t'a sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ tubabu jamanaw kan u b'u nɛgɛn ka galon tigɛ aw ye bon n'u ye lɛtiri ci anw ma fɛnɛ pour que lɛtiri an k'a sɔrɔ kalo kelen tun bɛ kɛ an t'a sɔrɔ wa téléphone tun bɛ sonné a tɛ taa parce que téléphone tun tɛ bɛɛ bolo mais bi téléphone yɛrɛ dɔrɔn tɛ communication fanga bonyana kosɛbɛ donc o kɔnɔna la donc u k'a dɔn k'a fɔ an tɛ mɔgɔ si t'a yɛrɛ to yen bilen wa jamana ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn n'i m'a kɛ ni mɔgɔw ka sira ye jamanadenw bɛ wuli kama o ɲɔgɔnna b'a deli ka kɛ yan fɔlɔ min kɛra i bɛ k'a la lebu de don a ma kɛ fɔlɔ n'i y'a ye Faransi tɛ se ka kuma foyi fɔ Sanogo t'a la o ma kɛ o Sanogo t'a la a tɛ ka fanga tiɲɛna u wulila ka taa ka fanga cɛ Sanogo yɛrɛ fanga cɛ kun min na a taara mais Sanogo ma se ka foyi kɛ yan ka fanga di dɔrɔn a ye Faransi lamɛn dɔrɔn fanga di bɛ kama jɔnkuna ninnu sigira u ye fanga di mɔgɔ min y'u jɔ u y'a d'o ma donc o ɲɔgɔnna de ma tɛna se ka kɛ bilen parce que jamanadenw de wulila karisa i ka fanga i ye galon de tigɛ an ye i ma foyi fɔ mɔgɔ bɛ se ka tɛgɛ da min kan k'i y'a kɛ i bɛ k'a ye san joli kɛ san 8 ou bien san joli san 7 ni dɔɔni kalo dawni a ma foyi fɔ a ka campagne na programme na k'a ye min kɛ a ko kalanko fɔ a m'a kɛ a ko sécurité bɛ na insécurité m'ale yɛrɛ la taa a ye fɛn fɛn fɔ mɔgɔ ma se k'i tɛgɛ da sigi a ko dumuni bɛ nɔgɔya dɔ de farala malo sɔngɔ kan donc il est temps que an bɛ en fait Mali ka lagɛli kɛ a ye tiɲɛ fɔ Faransi ye cogo min na CEDEAO tɛ dɔwɛrɛ ye o n'i ye tiɲɛ fɔ Faransi ça veut dire k'i ye tiɲɛ fɔ CEDEAO de ye o et puis encore Mali kana siran sanction ɲɛ parce que fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi diɲɛ mɔgɔ de mago b'a la n'i ko sanu diɲɛ mɔgɔ mago bɛ sanu na o n'i ko ji an ka souterraine eau souterraine diɲɛ mɔgɔ mago b'a la o n'i ko baji mɔgɔ tɔw bɛ baji ɲini u fɛ ji min ta ɲuman u tɛ k'a sɔrɔ ji b'an fɛ yan n'a ye u ka dugu bɛɛ datugu le Mali va vivre c'est sûr parce que mɔgɔ minnu mago b'an ka fɛnw na u bɛna san o min don dɔrɔn seulement ni Faransi ko mɔgɔw kana partenariat kɛ ni Mali ye Faransi fɛnɛ teri jamanaw de bɛ yen o ye jɔn ye an ka farafin jamana dɔw de y'a teri jamanaw ye mais o farafin jamanaw ye fɛn jumɛn de ɲɛ anw ye an ka fɔ parce que il faut voir Mali kɛrɛfɛ dugu la Côte d'Ivoire économie n'i y'a ta k'a lajɛ sɛnɛ de don mais Côte d'Ivoire sɛnɛ tila bɛɛ tun ye maliyɛnw de olu tun bɛ taa dugukolo sɛnɛ maintenant hali ka taa a tɔgɔ Côte d'Ivoire ka exporteli kɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na ports la maliyɛnw de tun bɛ taa fɛn san jamana kɔfɛ ka taa an ka camion baw n'i y'a lajɛ Côte d'Ivoire sira ça marchait beaucoup à l'époque parce que maliyɛnw tun bɛ min na don Côte d'Ivoire économie na c'était énorme guerre n'a k'a jɔrɔ o maintenant u taara Sénégal u bɛ ka min ladon Sénégal économie na c'est pas croyable parce que le Mali est un pays de commerce an bɛ commerce kɛ an b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na fɛnɛ donc ni olu bɛɛ y'u ka dugu datugu maintenant ce qui est sûr n'an bɛ mondialisation kɔnɔ ne tɛ sɔrɔ tiɲɛ de don jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu mago bɛ Mali la a kana cogo dɔ na Mali da gosi o maintenant mina mɔgɔw bɛ siran parce que o ye an ka mɔgɔ fɔlɔw ma baara kɛ o de la mɔgɔw bɛ siran Modibo Keyita tɛmɛlen a kɔ parce que Modibo Keyita il faut voir il a réalisé a réalisation min kɛ Mali président Modibo Keyita ye san 8 de kɛ Musa Traoré ye san 20 ni kɔ kɛ a ma réalisation foyi kɛ ka tɛmɛ san 8 Modibo ka taa san 8 kan san 8 il a fait des universités san 8 kɔnɔ a ye dɔgɔtɔrɔsow de dilan san 8 kɔnɔ a ye mɔgɔw de former docteur ɲɛnɛmaw san 8 kɔnɔ a ye usine joli dayɛlɛ mɔgɔ si tun tɛ tila kalan na k'i bɛ baara sɔrɔ Mali yɛrɛ man ka jɔrɔ baara kɔnɔ maliyɛn den parce que ni démographie ta k'a lajɛ on n'est pas peuplé comment se fait-il k'an mɔgɔ fitinin k'an tɛ baara sɔrɔ o ye yɛlɛko de ye o parce que normalement usine kan ka kɛ de bɛɛ ka baara min taara école la o min ma taa école la bɛɛ ka baara sɔrɔ mais bi e ka lajɛ kɛ mɔgɔw bɛ tila mɔgɔ minnu bɛ Faransi ka jɔn olu bɛ tila k'a fɔ mais kalan tɛ yen dɛ baara tɛ yen dɛ biro kɔnɔ baara tɛ biro kɔnɔ baara bɛ yen bi a bɛ yen sini parce que Bamako de mɔgɔw bɛ Bamako de kɔnɔ o ma taa Mali yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ mɔgɔw la o mais mɔgɔ fonctionnaire kan ka recruter massivement parce que
il faut voir un pays qui est développé au Bessika fo Mika o yoro ni kuma sonji la Oui, parce que ni information da soro ko sen Oui. ko nord kele nyoni aka se foni degré ma ni aye nord du sou yere fara sera ka mbeja du sou deme parce que fin compte administration tout fait pratiquement ils sont délaissés foi tout fait donc ça veut dire que yika kopma ba sonji la et recrutement n'était que massivement foi de tout fait et puis nord yera dronteo il est beka égalaike même quand tu prends la région de Ségou Baramakeo égalaike ni bora Ségou qu'on a ta dugu do la mo ni ka mo banara ou ba bla wotroni ne kono kanana docteur Sola et pourtant recrutement kera docteur ka recruter femme bedi maintenant ni sene boyana sene ka ke femme be fe mo ko ta ka ke tugumina sene mali dugu kolo takala dugu kolo tekele ni kita mara takala ke yem mara fe be ta soro tigare be so na kosebe ni siga so kuchala enfant takala be ta soro dugu kolo korbe so ala kosebe fe orobe so ala mite kori kube so ala banangu be so ala donc ni mali yoro re takala ke kayan fa be ta soro fe orobe so dugu kolo la donc ne bulu fe ka diversifier sene kena o ka bunya ni segu mara takala malo be sene malo fitin de be sene donc aka sene ka malion bo kosebe malion ka dun ka lafia ka soro ka labo kenema ne bolo mali mo folo mu sigira de fanga modu ka fanga chenen ko le mali janfa parce que ne malion be sran bi kum na anda tugu antna se ka bo parce que docteur so tambolo ou ma fouille que ma docteur so jo ou était furake hein école so tambolo parce que école so munumbe et beba kala mal fo mor kuna des formation do ke mo ko neuf nouvelle école fondamentale ka mo do taluma CP soro ku beta do kana directeur d'école do kana école maître les fonctionnaires bi école so la village kono utikal to kan fo utika kuma fo ifo to kan do ntama nga wasono nga wasoni kala ne pa kala inte to utayo histoire te to utayo géographie te to utayo science te to utayo science ala ka donyadi to menta o donya nunu beni ala ke anga mo ma kala ka se kubu do la mo ka sra c'est pour dire tout simplement que Malika e fanga kofe san shaking kofe fobi mali ma mo soro mi be se ka basigi badu anga femin ba ere boloka donc no kun kera na soro bara kun kera ere kanya nu kun ku ba datu ni ko ibe jamana datu jamana mi ka fembe ba ere bolo balo be fembe be me obi yeli lade o yele ko de o yo donc anga bo be kono ne bolo il faut réellement que Malika tient fort tant qu'il m'a tient fort itati yere na e tient fort français dama aka tient fort na dana français ma ne bulu sida o ya famia o ce n'est que ça oui Diallo e do faro kuma ka et nous fort ne bisa mi fort doron parce que wa foko ni roda to ko mamne ne red la fo do en bon o soma ni ne musicien so anadima ka fufu kala ko du c'est plutôt sur des au shit de bon français votre client fait ka jamais demande badum ka badire bade blabla sans fait a betubli ka faronga a fanchi de bon français mo chauffeur et mais amaka furu doronto ala nga buru oui mais blé be c'est français blé be c'est en fait ni ala nga nord du do be ne moi j'ai été au nord du Mali dugu do be ni blé c'est na avec ina fo kabako au blé be c'est ka Mali be servi mais blé be pour e blé de o mais c'est pas le français donc maintenant il faut qu'anga boni be de kono complexité anga ya fa ça no anga bossé daoula non anga bossé daoula te o tant que we ka fe fo femina an yere en temps yere ya kono anga tienfuye ni anga nga boala da anga boala parce que mo maranyemo jamana nyemo ko anga marake mara mimbe na fa be si jamana do ne ma mais amesi daoula ameka marake sida on nafa jumeme ka si en ma phobie non an nafa te ka sama o sida on nafa fo te ka sama français ani français ka jenyo ya phobie an nafa jumen nafa ma basira ambema jamana do nga fo en vraiment jamana do nga hakilna jume u ka hakilna ne lakana yi pour que ka tay ka bararo la sokoma fika lakana di pour que ali banabagato ika do ka fika ngata docteur solo ya klibe docteur la ya so lakana do bi ko sino i boto yere be sira amna te docteur est-ce nyande ka sentina sa parce que mais c'est quand insécurité be sera fambe maintenant il te se ka fouille sur jamana kono tant qu'il la kana masabati ambe ka fe fo ko ni o be fude la kana ka sabati en même temps mo be jamana kono nu be ka a essayer ka jamana minu be ka marake bi mara tabulo mi kananyi ami ku me ka menyi minu be ko kebi mo ba essayer ka do ko jugorma tinti ka bulu ka ulu kele ko fanga kono
ka sabotage kɛ hali boulanger ka grève yi c'est un sabotage ni y'a lagɛ mais e ka lagɛ kɛ boulanger lagɛ ni ye papier ta ka lagɛ i b'a ye k'a fɔ boulangerie mɔgɔw ne tɛ gouvernement nɔfɛ dɛ ne tɛ boulangerie fɛnɛ nɔfɛ ne t'a si dɔn mais ni papier ta ka lagɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu kɔnɔ yani i bɛ k'a ka fanga ka ban boulangerie kunna ta grève la mais u ye ɲɔgɔn dalajɛ min kɛ o ɲɔgɔn dalajɛ kɔnɔna la a fɔra de mɔgɔ si man ka bɔ dɔ kɔfɛ a bɛ bɛn ko de kan buru bi sɔngɔ bɛ yɛlɛ a bɛ jigin mais suko ni dugusɛjɛ ka wuli ka buru sɔngɔ yɛlɛ parce que a tɔgɔ yɛrɛ sago kɛ jamana an b'o de kɔnɔ o de bɛ yen parce que min ye min ja o b'o kɛ foyi kun tɛ bɔ a la donc il faut k'o de ka dabila mɔgɔ n'i ko i bɛna voilà n'i bɛna ordre public troubler i kana to yen i ka minɛ voilà c'est comme ça. Bon ne tɛ danfaraba bila olu boulangerie ninnu ni faransi mercenaire minnu ma la ka balo jeni parce que an bɛ guerre de la bɛɛ y'a ye kɔsani na an ka funakɛni dɔw taara faransi ko sommet donc taalen sommet in na yɔrɔ sommet bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔw de ni ɲɔgɔn cɛ ka n'i senna o Macron na an ka funakɛni dɔw ta ka taga n'u ye o kɔnɔna a y'a f'u ɲɛna ko nafolo b'a bolo k'a bɛ 30 millions d'euros de d'u ma k'u kana jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko transition ko fɛn kana fara kan k'a fɔ ko minnu bɛ yen ni a fɔra ko ye jamana nafolo suɲɛ ko n'u bɛ kaso la ko k'u labɔ ko o kuma de fɔ jamana kɔnɔna na ko n'a y'a kuma fɔ ko CEDEAO b'u kɔ ko ale yɛrɛ Macron fana b'u kɔ donc kuma in tɛ dɔwɛrɛ o kɔrɔ de ko faransi kelen ma nafoloba de labɔ ka di mercenaires ma kungo kɔnɔna ninnu na yen sɛnɛkɛla minnu bɛ yen k'u bali u ka sɛnɛ kɛ wa ni min non sisan min na n'u bali ka sɛnɛ kɛ ni min sera ka sɛnɛ kɛ u ka sumanw ta u k'o jeni walasa kɔngɔ ka kɛ jamana kɔnɔna na ni kɔngɔ kɛra jamana kɔnɔna na jamanadenw bɛ wuli jamana ɲɛmɔgɔ contrôle la o kuma na u kɛlen ka nafolo di minnu fana ma politicien ma ani denmisɛnninkulu ma olu ka bɔ ni kumakan ye k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔna na ko la vie est chère k'a fɔ ko mana kana prologer ko an bɛ démocratie la k'a fɔ ko minnu bɛ kaso kɔnɔ ko k'u labɔ ko parce que ko tajugu sara don donc olu min b'o o la yen dɛ o boulangerie minnu o fana bɛ grève la kɛ a bɛɛ y'a fasuguya kelen de a bɛɛ y'a fasuguya kelen de ka kɔngɔ de wuli jamana kɔnɔna na walasa jamanadenw ka se ka wuli ɲɛmɔgɔw fana contrôle la mais olu tɛ min kalama c'est que maliyɛnw filɛ nin ye olu tɛ maliyɛn dɔn mali ka di maliyɛn kojugu mali de la i b'a ye dugutigi mali équipe nationale bɛ ka jouer waati min na ni mali cira i b'a ye dɔ bɛ min bɛ ka télé lajɛ a sɔmi cogoya kɔnɔ crise bɛ dɔw minɛ dɔw b'u ka télé ci parce que ko mali cira nka nin y'a san ta ye mali équipe nationale tɛ ko dɛ mali sɔrɔsi ko de don wa maliyɛn b'a ka sɔrɔsi fɛ kojugu donc yɔrɔ balontan na sisan ni n'a daminɛ sisan maliyɛn bɛɛ de bɛ kɛ entraîneur ye bon guerre daminɛ sisan maliyɛn bɛɛ de kɛra expert ye guerre kɔnɔna na maliyɛn bɛ ka kɛlɛ in lajɛ ni a ɲɛ kun yɛrɛ de ye a si tɛ ka tɛmɛ o ɲɛ kan donc maliyɛn denw yɛrɛ fana hakili de sera niveau san dɔ la min tɛmɛna politicien ninnu ta la o de y'a to bi i b'a ye politicien bɛ kuma cogo o cogo maliyɛn t'u jate yɛrɛ u t'u lamɛn u bɛ hali n'u ye fɛn dɔ fɔ yɔrɔ jan maliyɛn bɛ bɔ ni jaabi dɔ de donna k'a fɔ ko karisa nin to yen sisan nin de bɛ e kɔnɔ an ye dɔn ka ban donc u b'o o fili n'o o dɛsɛ kɔnɔna dɛ olu de bɛ ka don ni ko sira ninnu o de y'a to i b'a ye u to k'a fɔ k'u bɛ bagabaga kɛ ko an yɛrɛ wolo débauche les remparts an bɛ to ka jamana bɔ ka taa boulevard la k'olu fana bɛ jamana bɔ an ko démocratie de dɔ ye bɔ kɛ o dɛsɛra ka bɔ ka taa denmisɛnnin rappeur dɔ bɛ yen olu ka hakili n'u ka seko n'u ka dɔnko o ye dɔnkili dumanbaw da ka denmisɛnninw dusukun minɛ u b'o dɔnkiliw da u bɛ to o denmisɛnninw de ta ka t'olu bila salle kɔnɔ k'a fɔ ko denmisɛnninw ma ko ayiwa a ka artiste ɲumanba in a kan ka taa concert la a ye taa lamɛn donc o ye denmisɛnninw de cɛ sisan o de y'a to a video kɔnɔna na i b'a ye denmisɛnninw tɔ u ka politique kɛnɛ kan u bɛ ka kule n'u artiste tɔgɔ ye u bɛ ka kule n'u artiste parce que denmisɛnninw bolo ko concert de tun bɛ yen donc u taara u taara o jamana de fara ɲɔgɔn kan sisan ka tapage kɛ o cogoya la jama yɛrɛ ma sɔrɔ parce que o ye mɔgɔ min bila ka taa photo ta o tigi yanni ka jɔ ka photo ta a y'i da de ka photo ta sanfɛla fɛ donc o kumana kɔnɔna ninnu fana tɛ yen mais a kun ye mun ye u b'a fɛ de ko o image de ta k'o di faransi ma faransi b'o image ta ka t'o di Nations Unies na k'a fɔ ko maliyɛnw welelen ka jɔ k'a fɔ ko jamana kɔnɔ ko binkanni bɛ ka kɛ politiciens kan o kuma
démocratie bɛ ka lagosi o tuma an ka wuli an ka taa o bombarder n'a fɔ o de fɔra Libi ta in na ko Kadhafi bɛ ka démocratie lagosi k'o tuma na k'u ka taa Libi bombarder donc o kelen de ɲɛsinnen bɛ Mali ma mais ne balimakɛ Ture ye kuma dɔ fɔ a ko ko Farasi y'a jɛ yɔrɔ min na ko o ye k'an kalan de effectivement Farasi ye parce que depuis Kadhafi kɛlɛ parce que waati la Farasi ka an ka génération la Farasi ka ka na farafindugu agressé o kɛra o waati la n'a bɛ Maliyɛnw ma Maliyɛnw bɔra ka kɛlɛ kɛ kuma jɛni Kadhafi ka guerre ɲɛ Farasi fɛ kuma jɛnɛ donc depuis o waati la Maliyɛnw commencera ka Farasi jateminɛ hali Farasi nalen k'a fɔ ko nana Mali dɛmɛ mais Maliyɛnw a diyara Maliyɛn caman ye parce que ko dɛmɛ don mais Maliyɛn dɔw tun bɛ kɛrɛfɛ ko Farasi ka dɛmɛ in filɛ nin ko in diyalen tɛ voilà donc depuis o waati la Maliyɛnw bɛ ka u dege u ye Farasi ka kɛlɛ kɛcogo de jateminɛ o y'a to ala y'an fɛ yɛrɛ o de busu lɛrɛba kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko ja pour que Farasi ka se k'i gosi a tɛ se k'i kɛlɛ ni marifa ye a bɛna de kunnafoni fu cɛjugu galon u b'o de ta k'o de ɲɛsin ma donc n'o jɛsi sisan u b'o tɔgɔjugu ta ka taa n'a ye kɔfɛ ka taa fɔ Amerikɛnw ɲɛna OTAN ɲɛna k'a fɔ ko k'u ka na ale Farasi dɛmɛ ko k'e gɛn ka bɔ yen parce que ko e ye bɛɛ de jugu ye donc u y'o guerre médiatique de kɛ o de y'a to depuis 2019 an fana y'an labɛn de an fana ko bon comme kɛlɛ bɛ kɛ médiatiquement an fana b'a daminɛ ten de o de y'a to an y'an fara ɲɔgɔn kan an ma dɔrɔn fɔ dɛ an ko a ba la farce dɔrɔn donc n'i ko a ba la farce mɔgɔ bɛ ɲinɛ ko e ko a ba la farce mun na donc an bɛ sɔrɔ ka bɔ ni jaabi ye dɔɔni o de y'a to a laban na Maliyɛnw y'a faamuya ni a digɛra Makɔrɔ la Makɔrɔ ko y a un sentiment anti-français a ko sentiment anti-français t'an fɛ yan dɛ an bɛ Faransɛw fɛ an bɛ fɛn bɛɛ fɛ mais a ka fɛɛrɛ jugu min ka jamana kɔnɔ t'o de fɛ donc a papa kojugu a taara ka taa fɔ ko IBK ani Tchad président ani Mauritanie président ani Niger président G5 ye président ninnu k'u wele po a ka po o commissariat min bɛ yen k'u ka t'u clarification k'u kɔrɔ ye mun ye a ka jamana kɔnɔna na jamanadenw wulilen don k'u jɔ ko an ka ta ka bɔ yen ko bon a ye taa fɔ o jamanadenw ɲɛna u k'u datugu donc a ye n'o clarifier an ka to yen wa an kana to yen donc tellement que an wulila an fana o fana kelen an fana ka jɛkulu mɔgɔw fana parce que o ye sommet de po kɛ Farasi an fana ka jɛkulu kɔnɔna na o ye mɔgɔ damadɔni sugandi ne yɛrɛ fana tun b'o la ka taga Burkina fana dugu de bɛ ko Po o dugu min bɛ Po yen kan min bɛ yen Thomas Sankara ni Blaise ninnu u y'u fara ɲɔgɔn kan de ka révolution labɛn walasa ka se ka fanga ta u tile la donc o kɛra yɔrɔ min na o dugu min na an fana taara o dugu Po de la ka taa fɔ Thomas Sankara teriw ɲɛna Sukɔrɔsiw ka taa fɔ ɲɛna ko bon ko kɛlɛ min bɛ an ka jamanaw kɔnɔna na a kɛlɛ tɛ se ka to Sukɔrɔsiw dɔrɔn bolo fo jamanadenw fana k'u sen don a la tubabukan na an k'u ma ko la guerre ne peut pas continuer militairement mais la guerre doit être militaro-populaire an y'o ci min fɔ yen an bɛ bɔ yen tile 3 lɔgɔ kelen ɲɔgɔn na an y'a ye u ka président min tun bɛ yen a ye sariya dɔ laɲini u ka assemblée fɛ k'a fɔ ko jamanadenw bɛ u ka dugudafɛla minnu na donc u ka wuli k'u labɛn marifa ka se ka u ka dege marifaci la walasa u ka se k'u ka dugu fana lakana donc an bɛ se k'a fɔ ko an lamɛnna o yɔrɔ la mais o min kɛra Po bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko Macron panikojugu a y'a kɛ dɔgɔyali ye a b'a sɔrɔ i bɛ sigi ko le peuple malien ko c'est indigne ko ja an bɛ nin kule la yan an man caya an mɔgɔ damadɔni an kɛlen ka Farasi déstabiliser ko ka ja an ka Facebook n'an ka fɛn ninnu Farasi taara ka taa u ka Farasidenw caman ta ka na n'u ye ka wari nafoloba d'u ma ka faux compte dilan donc n'an bɛ kuma min fɔ u b'a se k'u b'o kuma ninnu lagosi mais a y'a fɔ cogo min na u ka kɛlɛkɛcogo ani u ka kɛlɛkɛminɛnw an y'o de ta k'u gosi n'a ye de sisan donc Choguel ye o yɔrɔ de kɛ parce que jamanadenw ye Farasi déstabiliser fo y'a manamanakan fɔ donc Farasi dusubogojugu ko bon ko an bɛna an ka minɛn cɛ ka bɔ yan donc o y'a min fɔ k'u bɛ minɛn cɛ ka bɔ yan k'o taa n'a ye dɛ Choguel y'i tɛgɛ da o yɔrɔ de kan ka taa fɔ ONU na ko ko Farasi ko k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ yen o kɛlen an fana taara an bɛ taa Rusi fana wele donc a jɛlen don e ko k'i bɛ taa ne ko i bɛ taa an bɛ taa dɔ ɲini donc Farasi ka sɔrɔ ka segin ko ayi k'olu b'o fɔ dɛ a dun fɔ ka fɔ dɛ Choguel ko a y'a fɔ don min na fɛn nin a y'a fɔ donc
ni mɔgɔ min bɛ kelen kɔfɛ mɔgɔ ye mɔgɔ de donc walasa i bɛ se ka fɛnɛ tɛna se ka kulonkɛ na comme faransi y'a kulonkɛ na cogoya min na an bɛ se ka jɛ kɛ cogo di. Voilà, donc ko ninnu fana a bɛɛ bɛ dépend ɲɛmɔgɔ ko de la ɲɛmɔgɔ ɲuman n'o sɔrɔla jamana o bɛ fɛɛrɛ ɲuman de boloda o fɛɛrɛ ɲuman bolodali mun ni nafa ka bon n'a bɛɛ o ye jamanadenw de peuple min bɛ Russie peuple min bɛ Mali la peuple ɲɔgɔn cɛ donc olu peuple ninnu filɛ nin olu tɛ ɲɔgɔn kɛlɛ olu bɛ bolodi ɲɔgɔn ma de kɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen Russie la a tɛ Mali la mais n'a ye n bɛ jarabi a la fɛn dɔ bɛ fɛn dɔ tɛ Russie la a ye Mali la ni Russie y'a y'an fɛ o ye jarabi a la adamaden an yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ basi tɛ o donc an ɲɛ b'a la bi bi in na parce que diɲɛ danna a mɛnna koyi waati dɔ la anw ka di waati dɔ la a bɛ goya donc min bɛ yen sisan n'o ye Poutine ye Poutine ka kunkilenna ye min ye o ye jamanadenw ka se ka wasa voilà o ka se ka wasa kɛnɛyaw ka sabati diɲɛ ka diya mais Faransi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen non Macron n'a tɔ minnu nana olu ta ye de ka fɔ jamanadenw dɛ an k'u ci parce que n'an bɛ kuma ɲɛfɔ ka se yɔrɔ la parce que kuma dɔ la kuma in a degerew de ka ca quoi parce que dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko in kan ka jateminɛ ni sira wɛrɛ de c'est-à-dire anw ye adamadenw ye an bɛ balo sɔ macaroni sɛ ani fɛn ninnu na an b'o dumuni kɛ parce que o de ye normal ye mais mɔgɔ bɛ yen bi diɲɛ kɔnɔ olu ni anw tɛ mɔgɔ suguya kelenw ye dɛ olu bɛ balo fɛn min na o ye jeli ani tasuma de ouais jeli ni tasuma par exemple sisan yan bɛ MINUSMA minnu b'an fɛ yan ta sisan MINUSMA mɔgɔw min bɛ taa mun kɛ u bɛ taa yɔrɔ ni guerre tɛ yɔrɔ min na donc u bɛ guerre de provoquer donc n'o ye guerre dilan sisan mun bɛ kɛ dugu bɛ jeni o de tasuma ya jeli tɛ bɔn o tɛ joli ya donc olu bɛ nafolo sɔrɔ o sira de fɛ mais olu bɛ diya sɔrɔ o sira de fɛ o de y'a to ni guerre bɛ kɛ dugu kɔnɔ i bɛ États-Unis ɲɛmɔgɔ ninnu ye u b'u sigi de ka an m'an sigi cogo min na ka guerre kɛ film lajɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ o bɛɛ ye montage ye nka olu bɛ guerre min lajɛ kɛ o guerre sɛbɛlama de c'est dessin animé ninnu bɛ anw ni si wasa cogo min na a tɔ olu nimisi wasa ten dɛ u b'a dɔn k'a fɔ karisa bɛ ka karisa faga a bɛ k'a faga sɛbɛ de la donc olu k'u sigi k'o lajɛ dɛ o de bɛ olu nimisi wasa donc olu ni anw tɛ kelen donc an b'a fɔ ko olu ye sitanɛ lamɔgɔ nasuguyaw dɔ de don bon anw tɛ sitanɛ lamɔgɔw ye anw ye a fɔ an fɔ cogo di an fɔ alamɔgɔw sa kɛ voilà donc adamadenya mais olu tɛ adamadenya kɔnɔna na min ka di olu ye olu ka kɛnɛba dɔ sɔrɔ sisan ko bon ko nin kɛnɛba n'a kɔgɔjiba in n'a fɛn bɛɛ nin bɛɛ ne kelen ta ye an dun mago bɛ min na an ka se ka suyɔrɔnin sɔrɔ ne ka bɔ n ka taa balimakɛ fɛ yen an ka baro kɛ a bɛ se yɛlɛko la ne bɛ se dɔn na donc a bɛ yɛlɛko kɛ ne nisɔn bɛ diya ne bɛ dɔn kɛ ale nisɔn bɛ diya donc o de ye an ka dugu yɛrɛ an bɛ nimisi wasa o taabolo nin kan donc o ye k'a fɔ Rusiw fana bɛ yɔrɔ min na bi olu bɛ nin taabolo ninnu de kan adamadenya taabolo voilà a bɛɛ ye kelen an bɛ yɔrɔ min na bi. tɛmɛlen mɔgɔ dɔw bɔra Mali kɔnɔ yan ko cadre politique ka fara ɲɔgɔn kan kɛ b'a dɔn olu hakilina tɛ transition ko ye mun de bɛ se ka fɔ olu fana ye. olu ye catiribɔlaw de ye n'i y'a lajɛ parce que olu mɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ b'u ɲɛma mɔgɔ si t'u la presque min ma dɔ kɛ fanga ninnu na donc Mali ko kɛra min ye sisan ne bɛ fanga kɛ nga ne tɛ bɔ fanga la parce que ne tɛ baara foyi dɔn ni fanga baara tɛ donc mɔgɔw i tɛ baara ɲini diɲɛlatigɛ la ka baara kɛcogo dɔn i tɛ menuisier ye i tɛ a tɔgɔ mécanicien ye i tɛ sɛnɛkɛla ye e ka baara ye min ye dɔrɔn fanga ni nana n bɛ gɛrɛ u la u ka sɔriyɔrɔnin dɔ di yan n bɛ tile 2 kɛ n bɛ n ka denbaya balo n bɛ muso bila ka taa Faransi a bɛ taa furakɛli la a bɛ taa jiginni na n bɛ n denw don école Liberté la maintenant n bɛ so jɔ yan fɛ o location wari n b'a ta kalo kɔnɔ n bɛ $5, $10, $20 sɔrɔ mobili 5 bɛ n ka so kɔnɔ maintenant ni fanga wɛrɛ nana n'o m'o d'u ma dɔrɔn u bɛ wuli u b'a fɔ vraiment ni fanga in taabolo man ɲi dɛ mais u ye Mali ka système faamuya parce que an ka marabagaw tant que ne bɛ ka mara kɛ e tɛ tiɲɛ kan i bɛ nkalon tigɛ olu b'a dɔn e bɛ ka nkalon tigɛ donc olu bɛ se min na o ye kuma de ye ka wuli ka guerre médiatique kɛ i nɔfɛ tile 2 directement i bɛ u wele k'u ma don karisa i kana to n ka gundo bɔrɔtɔ dɛ ni minɛ i k'i da di
Amadou Koita ta la keke Koita ta misala ɲuman ni bɛɛ bolo ne m'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka tugu Koita nɔfɛ cogo min na. Moi je ne vais pas l'insulter, je suis journaliste, je ne connais pas Koita, n t'a dɔn Ibeka ka fanga a ma fɛn tiɲɛ ye a ma fɛn ɲa ye mais a ye fɛn tiɲɛ jamana ye. Donc c'est pas que moi je suis chef d'entreprise parce que j'ai une entreprise médiatique, mais c'est k'a fɔ n ye contrat dɔw sɔrɔ même si c'est pas trop, mais o tɛ ne bali n ka tiɲɛ fɔ parce que moi je suis un être humain et je suis croyant. Ni ye galon tigɛ a b'i ni Ala fɛnɛ cɛ. Koita son système est connu. A ye système jumɛn kɛ ATT ka fanga la a ye mankan ci ani ATT ninnu jara kosɛbɛ u y'a gɛrɛ u la mɔgɔw ka fɔ la k'a ye mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ a ye mɔgɔw dɛmɛ cogo di fɛn t'a bolo fɛn t'a somɔgɔw bolo waritigi den tɛ o mais a ye mɔgɔw dɛmɛ suko ni dusɛ k'a ye wari sɔrɔ a ye mɔgɔ caman dɛmɛ mɔgɔw les gens m'ont dit k'a y'u dɛmɛ kosɛbɛ. Maintenant ATT ka fanga tiɲɛna il n'avait aucun pouvoir place foyi t'a bolo jɔyɔrɔ foyi t'a bolo a wulila ka tugu Soumaïla ninnu nɔfɛ ka Ibeka ninnu dɔgɔya kosɛbɛ suko ni dusɛjɛ cɛ u y'a wele ka na a y'olu trahi a kabako de don quoi a y'u trahi suko ani dusɛjɛ fɛnɛ cɛ bɛɛ ɲɛnɛ hali u ma ko k'a la a ye Ibeka nɛni dɔrɔn quelques jours u y'a wele ka fanga d'a ma o yɔrɔnin bɛɛ la Soumaïla Ala ka hinɛ la ils étaient tous étonnés à la minute il a changé de système. Non Abu ka secret dɔ dɔrɔn tɛ a y'a ta sɔrɔ u y'a wele ka fanga d'a ma dɔrɔn k'a kɛ ministre ye dɔrɔn il s'est tu a ko non aw ka fanga de ɲɔgɔn tɛ yen ale de tun bɛ ka k'u ka fanga man ɲi fanga taabolo man ɲi k'u ye fɛn fɛn fɔ k'u m'a si kɛ suko dusu ye qu'il a changé directement de système a ko non aw ka fanga de ka ɲi ni bɛɛ ye ko opposition ma an bɛ position kɛlɛ de a y'a fɔ et c'est lui aujourd'hui ni u kun transition mɔgɔw kun ye poste dɔ d'a ma a kun tɛ nin fɔ et c'est lui aujourd'hui qui est à la tête des gens. C'est Abana et puis encore Abana et puis quand tu vois Tereta mais c'est énorme quoi, c'est étonnant. Tereta Ibeka mi yɛrɛ ma baara kɛ Ibeka yɛrɛ ma da la parce que Ibeka y'a kɛ ministre ye ka tila k'a bɔ ministériya la il a voulu coûte que coûte être premier ministre Ibeka ma se k'a d'a ma imagine toi a ka parti mɔgɔ dɔ a jɛɲɔgɔn de don k'a ye fɛn caman kɛ Ibeka ye a ye mun de bɛ Tereta bolo n'a b'o kɛ Ibeka ye a y'a sɔrɔ jamana de kɔnɔ a y'a sɔrɔ cogo di il a eu comment dans ce pays ils ont tous peur seulement Abana fɛn min b'u bolo an bɛna ye k'a fɔ e ka sara de ye nin ye e ye nin san hakɛ kɛ baara la e ye nin so jɔ so in valeur bɛ taa miliyari 1 na i ka so bɛ nin yɔrɔ in na e ka dugukolo bɛ nin yɔrɔ in na o ka dugukolo bɛ yira an ba la moi je suis journaliste je me promène i tɛ se k'a ye k'a fɔ jamanaden ni administrateur t'a kɛ i ka nin dugukolo sugu sɔrɔ le ministre n'est pas extraordinaire c'est un être humain an bɛɛ bɛ se ka kɛ ministre ye o poste de do i kalanna i bɛ se ka jamana mara i bɛ se ka nin yɔrɔ in mara a bɛ d'i ma i bɛ baara kɛ n'a ye mais o kɔrɔ tɛ ko e ka nafolo sɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan o kɔrɔ t'o ye o maintenant u ɲɛ bɛ min na dɔrɔn bɛɛ sirannen de don min kɛra Soumaïla Boubou Maïga la u yɛrɛ kun tɛ da la k'a bɛ ko la parce que o yɛrɛ bolo lui il est le détenteur de tous les dossiers de ce pays n'i ko i bɛ maga la dɔrɔn u b'a fɔ k'a ye essayé kɛ parce que a ye essayé kɛ mais essayé mɔgɔ caman essayé kɛ o maintenant olu yɛrɛ fɛnɛ ils ont tous peur. Maintenant ne bolo an ka jamana ɲɛ o la bɛ fɛ k'a u k'a yira k'a fɔ c'est pas en fait priver les gens de s'exprimer ne bɛ fɛ an ka bɔ Faransi ka démocratie de kɔnɔ parce que an bɛ démocratie min na bi c'est pas une démocratie an yɛrɛ b'an yɛrɛ ye min kɔnɔ démocratie kɔrɔ tɛ ne bɛ wuli bi n bɛ micro ta dɔ bɛ fanga la dɔrɔn n b'a fɔ bon karisa i bɛ bɔ nin sira in fɛ nin sira in man di ne ye n b'a nɛni n b'a somɔgɔw nɛni n b'a fɔ a ye sonyani kɛ démocratie t'o ye o olu bɛ k'a miiri min don o tɛ o de la an bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni kulu min ka kan o ka d'o ma ni nin kulu in n'a sɔrɔ u ni jamana u bɛ jamana lawuli sen de kan u k'a lajɔ complètement parce que an ka hɛrɛ t'a la je parle de mouvement min wulila semaine kɔnɔ ni cadre mɔgɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ u ni an ka jamana taabolo tɛ taa u bɛ ka mɔgɔw le incitation à la violence de kɛ parce que an bɛ jamana min kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ ko kalama u bɛ wuli dɔrɔn u bɛ u tɛ foyi dɔn diɲɛlatigɛ la u bɛ wuli dɔrɔn u dan ye dɔrɔn bɔn karisa ye na an ka taa an dɛmɛ u bɛ 400 minɛ u bɛ taa mɔgɔw dɛmɛ u ka bɔ o kɔnɔ u k'a ye k'a fɔ bon ni mɔgɔw aw bɛ ka fara ɲɔgɔn kun jumɛn kama jamana foyi tɛ jɔ hali Faransi mɔgɔ tɛ fara ɲɔgɔn kan ten o Faransi min b'a fɔ k'ale état de droit ye état de droit kɔrɔ tɛ yɛrɛ sago kɛ o état de droit kɔrɔ de bɛ min dɔn d'abord jamanaden o jamanaden jamana ɲɛnama bɛɛ kɔnɔ i bɛ jamana de bila diɲɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ala ta kɔ i bɛ jamana de bila bɛɛ sanfɛ ni jamana drapeau bɛ ka wuli bɛɛ bɛ jɔ i tɛ se ka bouger o mais ninnu filɛ
u me jamana bila sanfɛ parce que bi jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ n'a fɔra ko e ka dukɔnɔmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na e ka duden dɔw b'u fara ɲɔgɔn kan kɛrɛfɛ k'e nɛni ça veut dire que i ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na n b'a f'i ye olu bɛ yɛlɛ la de o ça veut dire que aw tɛ ɲɔgɔn fɛ o ne bolo kɛlɛ fɛn fɛn bɛ kɛ bi kɛlɛw kan ka kɛ waati de kɔnɔ o waatiw de tɛ sisan ye an b'a fɔ mɔgɔw kana kuma o liberté d'expression ne bɛ fɛ an k'o kɛ mais an kana taa tɔw ka modèle kɔ hali n'i ko bɛ tɔw yɛrɛ ka modèle ta ka lajɛ nin tɛ kɛ tɔw fɛ yen États-Unis i tɛ se ka wuli k'i bɛ manamanakan fɔ i bɛ se ka wuli ka tiɲɛ fɔ mais o tiɲɛ fɔ hakɛ b'a la munna u ye Donald Trump ka Twitter datugu munna y'a ka page Facebook bloqué mun y'a bloqué munna n'a sɔrɔ liberté d'expression don jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ bi mi liberté bɛ min bolo ka taa Américain kan mais u y'a ye k'a fɔ a bɛ ka min kɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka marabolo min kɛ a bɛ k'o marabolo de kɔn a bɛ ka nɛni kɛ Facebook kan a bɛ ka nɛni kɛ Twitter kan u y'a datugu mais munna an ka mɔgɔw tɛ se k'o kɛ u k'a daminɛ mais parce que il faut pas qu'on se laisse faire mɔgɔ minnu tɛmɛra u ma se ka tiɲɛ de fɔ fanga dafirilu da la ATT nana ATT ma se ka tiɲɛ fɔ fanga dafirila ATT da la IBK nana a ye kuma fɛn fɛn fɔ a ye fanga ta o dugusɛjɛ a ye fanga yɛlɛma k'a di Faransi ma fanga dafirila IBK da la parce que jamanadenw ye faamuyali kɛ maintenant minnu bɛ yen fɛnɛ sisan n'u ma fanga baara kɛ ka ɲa fanga bɛ dafirilu da la o faut k'u ka wuli de mɔgɔ bɛ jamana kɔnɔ moi je suis journaliste je ne suis pas contre la liberté d'expression parce que ne bɛ sɛbɛnni kɛ ni ma ɲa n b'a sɛbɛn mais n bɛ sɛbɛn cogo dɔn n tɛ mɔgɔ nɛni n tɛ n ka jamana dɔgɔya bi n ka jamana tɛ Sogɛli n ka jamana tɛ Asimi ne ka jamana ye Mali de ye bon boli de bɛ ka Mali représenter ni n tɛ Mali la o Mali ni y'olu le bi ne bolo ni mɔgɔ bɛ dɛmɛ kɛ on doit les soutenir de an t'u soutenir nkalon kan dɛ n'u bɛ ka ko dɔ kɛ n'a ma ɲa an b'a fɔ mais n'u bɛ ka min kɛ bi a ka ɲi mais munna an t'o fɔ mais pourquoi on se met à côté parce que tout simplement an tɛ fanga la an ma don transition kɔnɔ an tɛ CNT kɔnɔ on insulte ne bolo qu'on sorte de ça en même temps n'a fɔra CNT mɔgɔw ka kuma fɔ yɔrɔ de bɛ yen CNT u ye fanga d'a ma fanga min i n'a fɔ ne ye pouvoir fɔ cogo min na pouvoir tilalen bɛ saba ye pouvoir législatif de bɛ CNT bolo bi mais to pouvoir législatif b'u bolo o kɔrɔ tɛ CNT mɔgɔ ka bɔ ka na télé ni radio la ka nɛni kɛ o n'i y'o kɛ i bɔra sariya kɔnɔ maintenant munna jamana ye fanga di e ma e de bɛ ka e kɛra CNT mɔgɔ ye Jalo ye ministre ye e bɛ se ka Jalo wele Jalo bɔn e bɛ ka sira ko baara min kɛ bi an y'a mɛn k'a fɔ i bɛ ka baara kɛ cogo min kɛ bon nin mana ye est ce que munna aw tɛ sira da nin yɔrɔ na est ce que nin yɔrɔ nafa ma bon mun e tɛ se ka Jalo wele ka taa assemblée la jamanadenw bɛɛ k'a ye télé la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa filmeli kɛ olu ka taa filmeli la audience publique la mun e bɛ taa mɔgɔw de wele k'u sara ka Jalo ka f'i a Jalo dankara la o tɛ kɛ o alors que fanga wɛrɛ b'e bolo min ka bon o yɛrɛ ye mun e t'o fanga saisi ne bolo kaw Jimo ani mɔgɔ bɛ kuma ka radio la o depuis ni fanga tɛ ne y'a fɔ il faut que jamana ka redresser de presse ka kɛ mais presse ka labɛn cogo di oui an bɛ to kuma kɔnɔna na ko yɔrɔ ni jaabi an ka journaliste minnu bɛ taa bɔlɔlɔw sanfɛ kumaw sɛbɛn ka kunnafoniya kolon di mɔgɔw ma hakilina ye jumɛn olu ko la yalima mun de bɛ se ka fɔ olu fɛnɛ parce que journaliste ale kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ jamana suma de ale ma kɛ mɔgɔ min bɛ fitinɛ wuli jamana kɔnɔ an ɲɛ b'a la bi an ka journaliste ne yɛrɛ ɲɔgɔnna caman an b'a fɔ denmisɛnnin ne yɛrɛ ɲɔgɔnna caman bɛ yɛlɛ bɔlɔlɔw sanfɛ u b'u dasago fɔ dɔrɔn min man ɲi jamana ma sisan problème ye min ye o la n bɛ k'a fɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi mara fɔlɔ dingɛ an b'o de kɔnɔ parce que n'a fɔra ko mɔgɔw ka liberté kɛ ka kuma a ma fɔ mɔgɔw ye ka yɛrɛsago ko kɛ et puis encore fɛn o fɛn n'a bɛ don jamana kɔnɔ a fɛn kan ka lajɛ ni diɲɛma jɔlen ye n kan bɛ Facebook de ma Facebook bɛ jamana kɔnɔ a tora a yɛrɛ ma fo ka n'a kɛ bi a kɛra tiɲɛni yɔrɔ ye Facebook mɔgɔw ka baara yɔrɔ de don mais an ka baara yɔrɔ tɛ parce que an fɛn fɛn b'a utiliser an tɛ impôt sara a la an tɛ taxe sara a la an tɛ location sara a la so t'an bolo a kama an b'an sigi an ka salon kɔnɔ carré kɔnɔ sotarama kɔnɔ dɔrɔn an b'a sɛbɛn ne bolo jamana ɲɛmɔgɔw minnu tun bɛ service de renseignement na fɔlɔ olu de tun kan ka ani jamana ɲɛmɔgɔw ka politique tun kan ka kɛ min ye an tɛ mɔgɔ kɔn an tɛ liberté d'expression kɔ mais an bɛ min kɔn yɛrɛsago kɛ an b'o de kɔn parce que a ma daminɛ jamana la fɔlɔ a daminɛra mɔgɔw de la ka mɔgɔw ta individuellement dɔgɔya u b'u wele u bɛ taa fɛn dɔ d'u ma o de la kɛ bi an bɛ baara min na a baara danbe bɛ ka dɔgɔya a baara yecogo mɔgɔw fɛ hali n'i ko i bɛ journaliste f'i bɛ maloya k'a fɔ mɔgɔw ye e bɛ baara jumɛn na i bɛ maloya k'a fɔ mɔgɔw k'i journaliste ye tellement que
a kɛra yɛrɛsagokɛ ye alors que o tɛ journalisme ye o Facebook tɛ baarakɛyɔrɔ ye o sira dɔ de don mɔgɔw b'u ka kumaw fɔ u b'u ka photo bila kan mais a kɛra mɔgɔ dɔw bolo baarayɔrɔ tɛ o journaliste minnu bɛ taa sɛbɛnni kɛ Facebook kan u b'u yɛrɛsagokɛ baara de la sinon journal bɛ yen o c'est comme ni ne ka journal ta Reflet d'Afrique o journal dɔ de ye o n'i y'aw ka fɛn ta k'a lajɛ entreprise ta k'a lajɛ c'est une entreprise sira dɔ de don mais e b'o baara yɔrɔ min na mun na e tɛ sɛbɛnni kɛ o baara yɔrɔ kɔnɔna la k'o kunnafoni labɔ e bɛ taa sɛbɛnni kɛ yɔrɔ de kan parce que hali n'i ye information dɔ sɔrɔ ko n'i yɛrɛ y'a ye faransi b'a kɛ chat de bɔla i kan parce que an ka ko bɛ ɲɛnabɔ Facebook de kan c'est très bien olu dun tɛ Facebook jate c'est très bien donc maintenant il faut que jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ de la compte bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo u k'a ɲini k'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ manamanakan fɔ u k'i interpeller ka fanga sigi cybercriminalité ko in kan o bɛ ne hakili la o tun bɛ yen mais voilà mais u ka fanga u ka a don ba la en même temps journalisme ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen an ka baarayɔrɔw an ka association ka ca u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la maintenant maison de la presse président u bɛɛ ka jateminɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ nin ko in na n'u minɛra u ma minɛ an ka baara la u minɛra yɛrɛsagokɛ baara de la u kana mɔgɔ si kana bɔ k'u défend an k'u to fanga bolo ni fɛn fɛn fɔ n'a ma ɲa fanga k'i nɔ minɛ ne bolo o de kan ka kɛ an dɔrɔn tɛ jamana ye o an dafɛ jamanaw bɛ yen o mais i t'a mɛn ko nin cɛnni sugu b'olu fɛ yen nin kan o fɛn bɛ jamana minnu kɔnɔ États-Unis ne m'a fɔ sisan États-Unis président yɔrɔ États-Unis ye diɲɛ jamanaba dɔ ye parce que u ser'u yɛrɛ kɔrɔ sɛnɛ sira fɛn bɛɛ sira fɛ fɛn caman sira fɛ mais États-Unis président n'a fɔra président kɔrɔ fanga b'o la o n'a fɔra k'o ka Facebook datugura mun n'a datugura k'a bɛ manamanakan fɔ manamanakan a b'a fɔ jɔnni ma a t'a fɔ mɔgɔ fa ma a t'a fɔ mɔgɔ ba ma a bɛ k'a fɔ États-Unis de ma u ka mara kɛcogo donc jamana ɲɛmɔgɔw Facebook tigi yɛrɛ ma pression k'a kan a yɛrɛ y'a k'a fɔ nin tɛ jamanaden ɲuman ye n y'a ka fɛn n y'a datugu parce que an n'an ka mara tɛ taa Twitter tigi fɛnɛ sinon bɛ wari de sɔrɔ a la o an y'a ka compte datugu a tɛ se ka message lankolon sɛbɛn an ka compte kan parce que a bɛ ka nɛni de kɛ ne bolo an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka don o de la ka sariya tigilamɔgɔw ka baara fanga bonya u bolo u ka baara don ba la maintenant ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ko min kɛ i nɔ ka minɛ maintenant n'i ye journaliste ye journaliste carte b'i bolo i bɛ baara kɛ journal dɔ la parce que Facebook tɛ journal ye o mais i bɛ baara kɛ entreprise dɔ la i bɛ télé la radio la ou bien i bɛ web TV dɔ la papier b'a tigi la maintenant i ye nin kɛ o tigi t'a sen dɔ la parce que i m'a k'ale ka baarayɔrɔ tɔgɔ la i m'a k'a ka baarayɔrɔ sanfɛ donc i nɔ ka minɛ wala i y'a kɛ o de san i nɔ ka minɛ n'o kɛra siɲɛ kelen siɲɛ fila sariya ka bato o kɔnɔna la ne bolo an tɛ tɛmɛ kalo kelen kan manamanakan fɔ bɛ dabila Facebook kan. Inchallah Jalo aw min ye sifilakaw ye an b'a ye ko burujali ka ca bɔlɔlɔ sanfɛ kosɛbɛ aw bɛ ka baara jumɛn kɛ o ko la. Bon an kɔni ka mouvement na comme an bɛ guerre de la bon an fait tous les coups sont permis an kɔni ta ye min ye n'an buruja an bɛ buruja yanni an ka ɲani jamana ka se yanni guerre ka ban a kɔni da bɛ to dɔ la kɔni maintenant minnu fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko ka nin kuma ninnu fɔ cadre mɔgɔw min yɛrɛ dabali ban olu baara ko la vie est chère mais boulangerie b'aw bolo la vie bɛ kɛ chère cogo di o kɔngɔ b'u la boulangerie b'e bolo a fɛn fɛn filɛ nin ye boulangerie b'u bolo oui boulangerie b'u bolo non a bɛ mɔgɔ damadɔni bɛ boulangerie b'u bolo ko ne dɔ ye a bɛ ka bɔ ko la vie est chère a bɛ kule la mobili naani b'e bolo boulangerie b'e bolo bon e ko ko la vie est chère o y'a sɔrɔ yan'o cɛ wa denmisɛnnin n'o taara u fara ɲɔgɔn kan ka taa bourse travail la ko mouvement dɔ sigira mouvement tɔgɔ bɔ yɔrɔ min sinon maa tun na tɔgɔ fɔ olu fana wulila ko vie chère ko min na kuma ne yɛrɛ bɛ olu denmisɛnnin kelen na fɛn fɛn na boli b'a bɛɛ kelen na bolo ne ko mais an kana yɛlɛ fantanw ma sa o dusujɛ parce que an ka mouvement an bɛ to ka taa munumunu yɔrɔ la ne taara o y'a sɔrɔ téléso dɔ ne wele allemande o ne wele falajɛ garabali la non Rebecca a ma nɔgɔ dɛ ne taara yen ko déplacé o guerre bɛ an ka dugu minnu kɔnɔ na olu wulila donc olu caman nana taa u sigi garabali la yen mais walayi misiw ni sagaw bɛ u ka kuluni kɔnɔ tan i bɛ un pas ta adamaden dalen bɛ yen o fana ka kuluni bɛ yen i bɛ un pas ta non c'est à dire adamaden ni baganw de ɲagaminen don ɲɔgɔn na o kɛnɛ ninnu sanfɛ ne taara ne tun ma deli ka nin ye tan mais ne y'a ye n tɛ a ɲugun na dɛ mais dimi dɔ de kɛra n na fo n na fɔnɔ fɔlɔ tɛ ka fɔ ɲugun na dɛ mais tellement que i dimina ka dusu bɔra n m'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ yen quoi
ne mi ke ne bolen ma fɔ te be tile fila bɔ mais ne tile kelen kɛ ne tɛ se ka n ko parce que n y'a ye k'a fɔ ko i miiri mɔgɔ ninnu na non ne n t'a dɔn miiri don n t'a dɔn mais ne yɛrɛ mana se fan o fan n yɛrɛ de hakili bɛ n yɛrɛ a b'i sɔsɔ mais a bɛ fɛngɛ quoi je sais pas comment expliquer ce sentiment n b'a fɔ ko n bɛ ka n diya dɛ mais n bɛ tɔɔrɔ sugu min na est ce que ne kan ka kɛ yan ka ninnu to tan adamaden ni misi ni saga ka balo ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔ an taara bɔ muso dɔ ye muso in cɛ bana de parce que je crois que kisɛ y'a sɔrɔ donc cɛ banana ka ban maintenant muso in de bɛ yen a ye firiya la donc n'i bɛ firiya la i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la donc a sigilen bɛ yen a sigilen kɔnɔ ko tasuma k'a ko tasuma de b'a la bon se kɔni t'an ye ne taara a bila n ka groupe kan ani n ka statut sanfɛ k'a fɔ ko an mago bɛ dɔgɔtɔrɔ la min bɛ se ka dɛmɛ kɛ fu miniti 7 o y'a to Mali ka di ne ye dɛ Mali bɛ ɲɔgɔn fɛ miniti 7 a tɛ miniti 7 bɔ dɔgɔtɔrɔ min ye a proposé ka taa yen a ka cɛ ni ta ye à moins de 7 minutes alhamdulillah ne bɔra min kalama dɔn u ja équipe kelen taara kɛnɛ kan ye ne dɔgɔnin b'o d'a ma u taara taa muso lajɛ ka tila ka taa ordonnance kɛ ordonnance bɛn min ma an y'o di an t'o bila mais d'abord ne yɛrɛ de a ne touché parce que je me suis dit que mais ni gɛlɛya kɔnɔna ye mɔgɔw ko maliyɛnw ka jugu dɛ maliyɛn bɛ tan n ko mais ne tɛ se fɔ maliyɛnw ka jugu dɛ parce que ne ni min kɛ u taara ka taa muso furakɛ fu ka tila ka segin n'a ye musow bɛ ka dugawu kɛ ne ye u bɛ ka dugawu kɛ ne mais ne yɛrɛ fana bɛ ka dugawu kɛ tɔw bɛɛ donc n bɛ ka welewele de kɛ ka profiter nin fɛ ka fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna ka fɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ ko depuis 2019 ko ɲɛmɔgɔ ma se yen ka taa dɛmɛ kɛ donc n b'a ɲini Asimi fɛ a bɛ se ka kɛ o kunnafoni ma s'a ma ani minisiriw bɛɛ u k'a lajɛ u ka mɔgɔ ninnu bɔ yen joona joona u ka taa u bila logements sociaux dɔw bɛ fana fan fɛn na u ka t'u bila kɔnɔ yanni kɛlɛ in ka ban minnu bɛ vichy oui caman donc minnu ko vie chère u ka kɛ ala kama u ka vie chère ye tiɲɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ k'u to fanga na climatiseur bɛ kun b'u bolo courant sara cɛ ni climatiseur bɛ i ka saga ani ka misi sanfɛ ko misi ka di ko saga cɛ ka ɲi a bɛ si clim kɔrɔ cɛ wuru b'i bolo a bɛ si clim kɔrɔ a fɔ dɔrɔn o climu o bɔ i k'o feere i kana n'a wari an ka taa ninnu dɛmɛ mobili 5 de y'i bolo a carburant ma nɔgɔ gɔrɔ cylindre don cɛ i tɛ fanga na bilen taa dɔrɔba 1 san i ka misi i ka mobili tɔ ninnu an k'o feere an ka taa di ninnu ma n'o kɛra olu yɛrɛ bɛ lafiya u ka vie tɛ kɛ chère tuguni ninnu fana ta yen ninnu fana bɛ dɔ sɔrɔ donc n bɛ fɛ k'an hakili to o yɔrɔ la vraiment an kan ka segin ka taa kɛnɛ in kan tuguni a ka di ne ye aw ka teleso a ka taa munumunu inshallah a ka taa yɔrɔ in lajɛ an bɛ taa a k'an yɛrɛ bɛɛ la fana tɛmɛ ka se ka di ninnu ma vraiment o kuma de tun bɛ n bolo k'a fɔ quoi awɔ inshallah awɔ ne kɔrɔkɛ kuma b'i bolo a kana dan ka t'o lajɛ n'a taa logements sociaux minnu datugulen don a tɛ mɔgɔ bolo et puis encore minnu bɛ kule la bi ko cadre b'a kelen tɛ i bɛ taa sɔrɔ u kɛra ministre de mais i bɛ taa logements sociaux baden de bolo d'accord est ce que o kan ka kan o tile yɛrɛ cɛ ma bɔ ni dossier ye e ye baara daminɛ e ye inspecteur des finances au contrôleur san a tɛ san 20 bɔ san 10 dɔɔnin kɔnɔ san 5 kɔnɔ e ka wari bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan a man kan taa tɛmɛ 10 millions 20 ɲɔgɔnna kan nka e kelen so dagamana 5 mobili 10 dugukolo 40 mais e ka wari bɛ taa fo miliyari la e y'o bɛɛ bɔ min tiɲɛ yɛrɛ la mais nin fɛn fana ma ɲi dɛ a ma nɔgɔ donc c'est à dire ne kun bolo Asimi ye min fɔ dɛ o tile tiɲɛ dɛ o tile tiɲɛ k'i teliya a k'i teliya kosɛbɛ so minnu bɛ so 4 5 ninnu étage ninnu u k'a minɛ joona an k'a bila déplacer ninnu ka disposition kan fɔlɔ o la an tagalen ɲɛfɛ an mana lajɛ ko bɛ kɛ so la cogo min na parce que mɔgɔ mago bɛ so la dɛ inshallah ok ne kɔrɔkɛ n'an ye bi an ka kalanko kunkanko a ko fɛnɛ ma nɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i ye démocratie di jamana ma n'i ma kalan d'a ma i ma foyi d'a ma an ka école dun tɛ ka se ka basigi ɲɛnabolo foyi de t'an ka école ko la hali a fɔra ko kalan tali min kɛla kalan bɛ ka kɛ yɔrɔ dama dɔrɔn de kɔnɔna na mun de fɛnɛ bɛ se ka fɔ walasa o gɛlɛya ka wuli ka bɔ an ka jamana ka cogoya min na parce que ni jamana kɔnɔdenw ma kalan an tɛ bɔ ko kalama dɛ. Oui, en fait i ye kuma min fɔ sisan a bɛ n hakili jigin ne n ka kuma daminɛ n ye kuma dɔw fɔ ne ko n ko en fait fɛn ka waati Alpha ka waati kalan kɛra cogo min na Alpha ka système kun ye min ye
ko un village une école avant. Mais un village une école et ressources humaines et jumɛn école karamɔgɔw de ressources humaines ye école karamɔgɔ ɲuman ma ta ka bila école so in si kunna docteur so tun bɛ village fɛn fɛn la mɔgɔ dɔw bɛ minnu tɛ docteuriya dɔn dɔw en fait hali pikiri kɛ u tun tɛ s'a la donc ne bɛ fɛ an ka bɔ nin démocratie de kɔnɔ an b'an yɛrɛ ye démocratie min na an ka don démocratie kɔnɔ et démocratie ko tɛ dɛ diɲɛ yɔrɔ si bi irisiw tɛ o démocratie kan o an bɛ ka démocratie sugu min fɔ américains t'o kan o mais an bɛ français ka démocratie de kɔnɔ jamanabaw bɛ yen nɔ mais Arabie Saoudite ta ka lajɛ kɛ Arabie Saoudite ye jamanaba de c'est pas que fɛn b'u bolo ka tɛmɛ Mali kan dugukolo ko sira fɛ o mais u sera u ka baara kɛcogo la et pourtant olu fɛ o démocratie sugu tɛ o mais u sera ka b'u yɛrɛ la kalan bɛ kɛ yen kosɛbɛ jamanaba caman bɛ kalan bɛ k'u kɔnɔ an bɛ k'a fɔ jamanabaw do parce que mɔgɔ kalannenw caman b'u kɔnɔ ne bolo kalan bilala dingɛ min kɔnɔ dingɛ wɛrɛ tɛ o mara dingɛ kalan bilalo de kɔnɔ parce que n'i ye k'i bɛ kalan don i yɛrɛ ka yɛrɛsago kɛ la i n'a fɔ ne hakilina ye nin ye ou bien jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka kalan u bɛ ka nin kɛ mais n bɛ fɛ k'u ka baara sababu t'u bolo n bɛ taa bila syndicat caman sigilen don n bɛ taa don syndicat la n bɛna ninnu ka baara cɛ u bolo n'o donna a la dɔrɔn kalan tɛ se ka taa ɲɛ o donc an bɛ kalan kɛ an bɛ ka fu de kɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ n'i y'a ta i b'a ye k'a fɔ i bɛ ekɔliso ye forme de la mais fɛn min bɛ ɲini laɲini tɛ se ka sɔrɔ ekɔliso la ka ekɔliso dayɛlɛ ten a bɛ ekɔliso dayɛlɛlen don mais laɲini tɛ se ka sɔrɔ parce que tout simplement kulu minnu bɛ yen o kuluw de bɛ kɛ baarakɛlan ye mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ fɛ ka jamana ka image tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ donc a tila bɛɛ o de ye presque a tila bɛɛ o de ye presque donc an tɛ se ka to o kɔnɔ cogo si la k'an ka kalan ka se ka bila ba la il faut que an ka bɔ o de kɔnɔ ekɔliso kana don politiki la école syndicat kana don politique la ni syndicat donn'o la dɔrɔn waati bɛɛ an bɛ don kɔlɔlɔ de kɔnɔ et puis encore e k'a lajɛ fanga min tɛmɛra i bɛ k'a ka fanga o tun ye mɔgɔw taara voter a ye k'a lasigi o kɔnɔna la grève sugu min ma kɛ o grève sugu de bɛ ka kɛ sisan école maîtres fɛ école ɲɛmɔgɔw fɛ école syndicat fɛ ne bolo o kɛwaatiw kan ka woloma de o mais mun y'o fana kɛ parce que n'a fɔra ko liberté d'organisation jamana sariya sɛbɛn y'a fɔ a bɛ constitution kɔnɔ 92 constitution kɔnɔ mais n'a fɔra liberté de réunion o kɔrɔ tɛ ko jɛkulu bɛɛ ka sigi o jɛkulu sugu bɛɛ ka sigi min y'an jan b'a sigi parce que a fɔra il faut que ko n'a bɛ kɛ a ka lajɛ a ka taa ni sariya ka sira ye ni sariya ka sira y'a jɛ ni adamadenya taabolo ɲuman y'a fɛnw jɛ dɔrɔn n'o sigira a bɛ kɛ tiɲɛnifɛnw de ye c'est pour cela que syndicat ka ca bɛɛ bɛ sigi ni yɛrɛ hakilina de ye ma nin sɔrɔ bi n bɛ fɛ ka nin sigi ka nin de sɔrɔ n sigira bon n ka mɔgɔ dɔ ma don nin na n bɛ sigi pour que n ka mɔgɔ dɔ ka don nin na tant que an b'o de kɔnɔ an ka kalan tɛ se ka taa ɲɛcogo si la donc il faut que kalan ka bila ba la de et maintenant Bamako dɔrɔn tɛ parce que insécurité mana kɛ ekɔliso kɔni tɛna se ka dayɛlɛ i n'a fɔ n bɛ ka min fɔ ni insécurité bɛ yen i tɛ se ka bɔ ka taa i taa yɔrɔ la o mais o kuma tɛ école karamɔgɔw village dɔw la u bɛ taa ka taa bandi ninnu bɛ t'u kama an bɛ k'a fɔ minnu ma terroriste ka t'u menacer karisa n'an y'a ye a bɛ ka denmisɛnninw kalan tubabukalan tɛ o kalan bɛ ka kɛ o kan de la mais olu ka kalan tɛ parce que dɔnniya ye universel de ye dɔnni ye bɛɛ de ta ye i n'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ ye dɔnni dɔw kɛ a ma bila ba la ka yira kɛnɛma de parce que nanzaraw ta de bɛ yira kɛnɛma an b'a ye u ka médiaw bɛ bɔ n'a ye mais sinon dɔnnikɛlaw bɛ fan bɛɛ de o c'est vrai que dɔ fanga ka bon ni dɔ ta ye dɔ cɛsiri dɔ digir'a la mais a bɛ yɔrɔ bɛɛ dɔnni ye diɲɛ de ta ye dɔnni tɛ mɔgɔ kelen ta ye maintenant o suguya la maintenant minnu bɛ ka taa ko denmisɛnninw kana kalan école maîtres kana na kalanyɔrɔ la o yɔrɔ ninnu o ye bandiw de ye donc fɛɛrɛ de kan ka kɛ cogo bɛɛ la yɔrɔ minnu tɛ an bolo bi mɔgɔw tɛ se k'u yɛrɛ sago sɔrɔ yɔrɔ min na mɔgɔw tɛ se ka taa ni ka segin kɛ yɔrɔ min na mɔgɔw ka sɛnɛw bɛ ka jɔ kalan tɛ se ka kɛ pour que o yɔrɔ ka minɛ o mɔgɔw bolo ka mɔgɔ ninnu ɲangi kosɛbɛ n'u ka kan ni min ye k'o k'u la an ka yɔrɔw ka sigi an yɛrɛ ma tant que n'o ma kɛ ça ne peut pas marcher tant que sécurité mana kalan tɛna se ka kɛ tant que sariyaw mɔgɔ minnu bɛ yen a tɔgɔ syndicat ni fɛnw tant que u fana ma kalan k'a dɔn k'a fɔ kalan i n'a fɔ sisan waati min na mɛtiriw ye grève kɛ
mɛtiri bɔr'u ka hakɛ kɔnɔ waati dɔw la waati min na u taara ka taa ekɔli mɛtiri dɔw nɔfɛ i n'a fɔ ni a mɛtiriw taara n'a ye grève kɛ administration mɔgɔw olu bɛ se ka a ka d'u ye ka kalan kɛ tuguni olu b'a assurer o maintenant olu ko k'u bɛ taa épreuve sportive kɛ denmisɛnninw kunna dɔw taara ka t'u empêcher o la des fois waati ninnu na mais olu tɛ kɛ o n'i y'o kɛ i bɔra i ka hakɛ kɔnɔ o kɔrɔ de ye syndicat n'aw sigira k'aw bɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ aw bɛ baara min na ka baarakɛlaw bila u ka hakɛ u ka sariya kɔnɔ u ka hakɛw kɔnɔ mais o kɔrɔ tɛ i ka bɔ o kɔnɔ ka don mɔgɔ wɛrɛ ta kɔnɔ ko ta liberté s'arrête là où commence celle des autres o de fɔra maintenant n'e taara administration mɔgɔw empêcher k'olu kana u ta kɛ parce que ko e tɛ k'i ta kɛ ne boli i ka hakɛ kɔnɔ o de la syndicalisme kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ka formation ɲɛnama kɛ minnu bɛ a kɔnɔ bi u ka kalan tant que u ma kalan u tɛ se k'a dɔn u kan ka kalan et puis c'est encore ne bɛ ka min fɔ fo jamanadenw ka kalan jamana kanu de la minnu bɛ yen n'u bɛ syndicat la bi minnu bɛ yen n'u bɛ école karamɔgɔyaw la bi u kan ka kalan jamana kanu de la ka jamana u ka kɛ jamana fɛ ka tɛmɛ u yɛrɛ kan tant que ni o ma bila an bɛɛ kunna an tɛ se ka bouger wa an tɛ se ka kalan kɛ. Diallo, il veut faire dɔ fara o kuma kan. Voilà, donc fa dɔɔni fara donc ça veut dire que jamana bɛ lahala min kɔnɔ sisan priorité de bɛ yen lakana ye priorité kalan yɛrɛ ye priorité kɛnɛyako ye priorité baloko ye priorité donc n'i ye kalan ta sisan o priorité de don mais priorité kɔnɔna na fɛn dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko c'est important a nafa ka bon fɛn dɔ bɛ yen c'est urgent c'est-à-dire o kan ka kɛ sisan de kɔrɔtɔlikolo don kɔnɔgankolo de don ko cunnen de don donc ko min cunnen don ani ko min nafa ka bon tuma dɔw la i b'i sigi de ka jateminɛ kɛ ka lajɛ i kan ka jumɛn de suganti nin ko in fila in na ne ye min fɔ ekɔli karamɔgɔw ɲɛna u bɛ ka kɛlɛ min kɛ k'a fɔ ko u k'a bila minɛn kɔnɔ minɛn min b'a to u bɛ se ka kalan ɲuman di an ka denmisɛnninw ma o nafa ka bon kosɛbɛ wa a kan ka kɛ mais min bɛ yen sisan ekɔli taara denmisɛnninw bɛ kɛnɛma u tɛ ka taa ekɔli la olu kan k'o jateminɛ kɛ sisan jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na walima olu kan k'a lajɛ ni denmisɛnninw ka siniɲɛsigi o ka jɔ olu ka musaka ka d'u ma walima olu ka jɛ fɔlɔ nin waati kɔnɔ u ka musaka ko in fɔlɔ k'u ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi ko jateminɛ ekɔli karamɔgɔ e man kan tɛ ka bili kunna ko danfara bɛ e ni sɔrɔsikɛ cɛ sɔrɔsikɛ min kungo kɔnɔ waati min na marifa bɛ sɔrɔsikɛ bolo kɛnɛ kan a ni bɛ ka to a la o waati kelen na lakɛrɛ ni biki bɛ e bolo ka anw fana denw fɛ yan o waati kelen na dɔgɔtɔrɔkɛ fana bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na a fana bɛ ka don nin fana ni kisi donc ni e yɛrɛ lajɛ ne ma e bɛ ko min kunna yɛrɛ ni e m'o lajɛ ni bɛɛ y'a kɛ ten o ni olu fana bɛ don min na olu fana muso kɔnɔma walima u ba tɔrɔlen walima u fa bananen walima u yɛrɛ ni tolu don fɛn dɔ da fɛ u ka taa dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔkɛ ka f'u ɲɛna ko k'an bɛ grève la k'an ka sara ma d'a ma o tuma na ne tɛ se ka taga se e muso ma e muso ni denw u ka sa ɲɔgɔn bolo ta e bɛ mun kɛ o yɔrɔ la o yɔrɔ kelen na i bɛ miiri de i ye min kɛ dɔ fana den na kalan sira fɛ k'u ka ɲɛsigi parce que dɔgɔtɔrɔkɛ min kan k'i muso opérer o dɔgɔtɔrɔkɛ fana de kalanna koyi a kalanna dɛ o fana ta in na ni o fila kun taga grève la ko o m'o kalan ɲuman sɔrɔ ko o ka kalan tiɲɛna ko o ɲinɛna ka ciseau to i muso kɔnɔ i muso sara min ye kalanjugu ko kunna o de y'a lase i ma donc i fana b'a lajɛ de jamana yɛrɛ an m'o de fɔ ko kalan kodɔn ko de a bɛ to de donc siniɲɛsigi bɛ olu de bolo donc jamana bɛ yɔrɔ min na ko assise nationale kan ka kɛ i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na Toure a tɛ lajɛ dɔrɔn k'a fɔ ko an ka musaka dɛ mais kalan yɛrɛ de bɛ lajɛ bakuruba la ekɔliso ɲumanw ka jɔ kalan sanuyali ka se ka sɔrɔ ekɔli karamɔgɔ kana ami n'a ka balo n'a ka sɔrɔ ye kana ami n'o ye u bɛɛ ka bila condition ɲɛnama kɔnɔ anw ni jamanadenw ni fɛnw ye an bɛɛ bɛ to dɛmɛ o kɛlɛ la nka k'a fɔ ekɔli taara bi halisa olu bɛ ko grille salaire ko kuma sara ma tigɛ ko fo ka dɔ de fara kan an ka denmisɛnninw tɛ ka taa kalan kɛ o k'u jateminɛ kɛ dɛ fasoden ɲuman ko kuma ye patriotisme o bɛ fɔ o yɔrɔ de la. D'accord. Ok. Faamuyali sɔrɔ o la.
baro kuncɛla sa y'a ye ko an ka jamana camancɛ fanga turi ani chef de village ani caman ye ɲɔgɔn rencontre donc faamuyali jumɛn bɛ se ka ko la sisan ne bolo en fait u kan ka les chefs de village u kan ka bɔ c'est bon u kan ka bɔ hypocrisie bɛɛ kɔnɔ i n'a fɔ fɔlɔ ɲɔgɔn ye caman kɛra o n tɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ ka kan ka jamana kɔnɔ o mais ɲɔgɔn ye tun bɛ labɛn de i n'a fɔ an bɛ k'an ka diplomatie critiquer cogo min na fɔlɔ an ka diplomatie tun bɛ cogo min na mɔgɔw bɛ taa jamana kungo fɔ mais jamana yɛrɛ tɛ se ka tiɲɛ fɔ a tɛ se ka yɛrɛ kungo fɔ a yɛrɛ kungo gɛlɛya min b'a da la mɔgɔ wɛrɛ de b'a fɔ ni ne b'i da la nin fɔ ni jamana en fait chef de village an ka dugutigiw n'u bɛ na ka na u ni faamaw ka ɲɔgɔn ye ne bolo nin kan ka kɛ nin t'a fɔlɔ ye mais nin kan ka kɛ ko ye ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ o ye min ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ka fɔ namara ko ka bɔ a la kuma cɛɲuman ko ka bɔ a la olu de bɛ dugu dɔn bɔ a la olu de bɛ gɛlɛya min bɛ u kan jamana tɛ se ka jɔ cogo si la ni jamana i ma jamana dɔn ɲɛmɔgɔw u tɛ se ka jamana dɔn cogo si la an ka camancɛ fanga mɔgɔw tɛ jamana dɔn cogo si la tant que u ni jamana dugutigilakaw ma kuma fan bɛɛ fɛ donc an bɛ se ka fɔ k'u ka nin waleya in ye waleya ɲuman ye waleya ɲuman dan de don parce que n'i y'a lajɛ munna ne yɛrɛ assise min bɛna kɛ sisan ne yɛrɛ delila ka assise critiquer parce que n bɛ k'a fɔ ko assise minnu bɛna kɛ bon assise caman kɛra mais n'i ye jateminɛ kɛ assise fɛn fɛn kɛra a bɛɛ ye hypocrisie assisew de ye an ka constitution min sigira constitution 92 in a sigira minnu a kɛra minnu ɲɛna c'est vrai que a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ mais a kɛra minnu ɲɛna u y'a ye k'a fɔ a kɛra ni catiribɔ de ye u ye mɔgɔw ta ten fan bɛɛ fɛ k'u bɛ ka jamana représenter u nana ka na assise la assise kɔfɛ u ye constitution kuraw dilan experts nana ka constitution dilan mais munna constitution in tɛ ka se ka maliyɛnw denw nafa bi parce que a kɛra a ma kɛ ni maliyɛn denw hakilina ye a kɛra ni jamana wɛrɛw hakilina de ne bolo an tɛ se ka assise nationale kɛ cogo si la tant que an ka ɲɛmɔgɔw u ni dugutigilakaw ma kuma dugutigilaka ɲɛnamaw yɛ parce que dugutigilaka n'i y'olu ta k'a lajɛ jamana chef de village olu de ye mɔgɔ ye élection ma minnu sigi olu de sigira laadaw sira fɛ donc laada bonyali o ye tiɲɛ b'o kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka laada bonya an ka laada kɔnɔ tiɲɛ de bɛ nkalon t'a kɔnɔ donc u kana kuma ka nɔgɔ to a la u ka kuma ɲuman fɔ o la n'o kɛra sɛbɛnw ɲumanw bɛna dilan fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana b'a dɔn k'a fɔ ni dugu in mago bɛ nin na ni dugu in gɛlɛya in bɛ nin kan ni dugu in ni hɛrɛ in bɛ yan an bɛ se ka nin ko masina kɛ ni dugu in na jamana ka ɲɛtaga b'o kɔnɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ anw bɛ yan dugu dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dugu kelenw bɛ se ka Mali yɛrɛ fan caman balo ni sɛnɛ sira ye i bɛ taa sɔrɔ an t'a dɔn parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna u ni mɔgɔ ma kuma u tun bɛ bɔ télé la dɔrɔn ka taa jɔ dugu dɔ kɔnɔ u b'a fɔ an nana dugu in mais u t'a dɔn dugu yɛrɛ sigilen bɛ min kan u t'a dɔn dugu la sɛnɛ sugu min bɛ kɛ dugu la n'a bɛ jamanadenw nafa u t'a si dɔn ne bolo pour que an ka bɔ o bɛɛ kɔnɔ il faut que kuma ɲɔgɔnya ɲɛnama de ka kɛ i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw o ka kɛ faamuyaliw ka sɔrɔ donc o la sɛbɛn minnu bɛna dilan nin kɔfɛ a bɛ kɛ sɛbɛnba sigilenw ye. Jalo i bɛ fɛ ka dɔ fara o kan. Permis fara dɔrɔn c'est-à-dire a fɔ cogo min na pas ale yɛrɛ fɔ cogo comme ko ka démocratie ka falen ne bolo ni démocratie yɛrɛ falen cogo suguya dɔ de parce que avec ça an bɛ démocratie participative de kɔnɔ sisan parce que nin kɔrɔ ye mun ye fanga gulonnen ka bɔ sanfɛla la fanga ka jigin kosɛbɛ parce que ni fanga dira dugutigi ninnu fana bɛɛ ma dugumana la c'est comme si ni fanga fana gɛrɛla kosɛbɛ jamanadenw na donc o bɛ mun kɛ a min fɔ effectivement seko ani dɔnko o minnu bɛ yɔrɔ caman parce que a bɛ taa village ba tan caman na dɛ donc o kɔrɔ ko seko ni dɔnko bɛ fan o fan donc o seko ni dɔnko ye o de bɛ fara ɲɔgɔn kan fo ka yɛlɛ sanfɛ ni gɛlɛya min fana bɛ yen o gɛlɛya fana se ka lakodɔn ka yɛlɛ fo sanfɛ o de y'a to an bɛ gouvernement Assimi ka k'u fo nin ko la kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ min mɛn ko u bɛna hali macaron ani drapeau donc drapeau bɛ bila dugutigilakaw ka yɔrɔ la macaron kelen bɛ d'u ma donc sisan komi k'u institutionnaliser quoi voilà k'u institutionnaliser donc là o ye an ka démocratie réalité o kɔrɔ ye jamana bɛna baara ni an ka tabiya de sisan parce que hali assise fɛn min kɛra table ronde min kɛra
ne ye kuma min mɛn a kɔnɔna na ni bɛɛ bo ni a bɛɛ bɛ taa sɔrɔ kan gɛlɛya min bɛ yen dɛ c'est que jamana bɛ ka baara de ni baarakɛminɛn min tɛ tali kɛ an ka tabiya kan donc a fɔra de ko sisan voilà effectivement a sigi voilà donc ko baara de ka kɛ sisan ni baarakɛminɛn mais baarakɛminɛn min sinsinnen don an ka tabiyaw kan donc donc ne bolo o ye ni action min kɛ nin y'a a sira dɔ ye déjà donc pour moi une proposition o ye nin kɛ u ka a cadre insérer assise fana kɔnɔna na pour que a bɛɛ ka kɛ minɛnba ye n'a kɛra gafe ye a kuma ka se ka ɲɛfɔ gafe fana kɔnɔna na quoi. Inshallah Mali kunnafoni jabarani layɛbagaw an b'a dɔn k'a fɔ k'a ye faamuyali caba sɔrɔ bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna la ani mɔgɔ fila minnu jɛla ka masala y'u da ko caman la ka walawalakaw ye aw ka faamuyali kama sisan an bɛ kumada d'u ma u ka kumakan laban di jama ma Ture kuma b'i bolo. Ok an bɛ Rebeka an b'aw fo kosɛbɛ parce que ni kɛnɛ sugu de kan ka to ka sigi jamanadenw ka bɔ ko caman kalama en même temps aw ka système ka ɲi kosɛbɛ parce que aw bɛ kuma di aw tɛ danfara don a la aw tɛ cadre k'a la k'a fɔ i ni fanga ka surun ni fanga ma surun i bɛ fɛ ka min fɔ i b'o fɔ donc ni de ye misaliya ye min bɛ min fɔ journaliste yɛrɛ ma impartialité i tɛ mɔgɔ si fɛ mais i b'i ka kuma fɔ jamanadenw ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ donc ala ka aw bolo mɛn baara la k'an bɛɛ lajɛlen bolo mɛn baara la en même temps an ye jamanadenw de ye an bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana in ka kɛ jamana ye jamana yiriwalen jamana nafama jamana min mɔgɔ bɛ se k'a kɛ misaliya ɲuman ye diɲɛ kɔnɔ an ka laɲini kan ka k'o de ye donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn bɛɛ anw min ye journalistes ye an bɛ baara kɛ n'o sira de ye wa mɔgɔ bɛ baara sugu wɛrɛ kɛ min bɛ se ka jamana in danbe bɔ a la o tigiw ka hakili sɔrɔ u ka bɔ o kɔnɔ maintenant minnu bɛ fanga la bi u fana ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa camancɛ fanga nin t'a fɔlɔ ye mais nin ka k'a laban ye parce que n'i y'a ye camancɛ fangaw bɛ na ça veut dire que fanga minnu kɛra o fangaw tɛ ka ɲa de élection bɛ kɛ a bɛ kɛ ni élection système wɛrɛw ye an t'an yɛrɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ donc o la mɔgɔ bɛ sigi an kunna mɔgɔ min tɛna jamanadenw sago kɛ donc camancɛ fanga mɔgɔw bɛ na sɔrɔsiw bɛna k'o tigi ka fanga minɛ a la parce que jamanadenw tɛ jɛn n'o tigi ka fanga taabolo ye donc o de ye camancɛ fangaw sigi kun ye maintenant camancɛ fanga mɔgɔ minnu bɛ yen bi u kana mɔgɔ si lamɛn kɛnɛma mɔgɔ min ye ɲuman fɔ min n'an ka jamanadenw ka hɛrɛ bɛ taa u k'o lamɛn mais mɔgɔ ni bɛna kuma de f'u ye min ni jamanadenw ka hɛrɛ tɛ taa u kana a tigiw lamɛn u k'o tigiw fara u juguw kan u ka baara kɛ u yɛrɛ b'a dɔn baara bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min na waati min kɔnɔ u kana mɔgɔ lamɛn u kana mɔgɔ si ɲininka ko e bɛ fɛ an ka baara in kɛ waati joli kɔnɔ u yɛrɛ k'a jate minɛ baara in bɛ se ka kɛ waati min kɔnɔ mais waati min na jamanadenw tɛna janfa parce que u ka baara ɲuman kɛ baara sabatili min b'a kɛ fanga bɛna di mɔgɔ minnu ma don n'a nata la o tigiw ka kɛ mɔgɔ basigilenw ye walasa an ka don élection ko ɲumanw kɔnɔ camancɛ fanga ko ka dabila donc merci. Jalo kuma b'i bolo i ka kuma kalama di jama. Ok donc k'a fo ka baaraw fo ka Ture fo ka fɔ dɔrɔn maliyɛnw ɲɛna ko an ka constitution de b'a fɔ ko la défense de la patrie est un devoir pour chaque citoyen, c'est-à-dire a jagoyalen don an maliyɛn bɛɛ tilenya kan ni gɛlɛya ɲɛsira an ka jamana kɔnɔna na an bɛɛ k'an wuli k'an jɔ ka jamana in lakana ka kɛlɛ kɛ an ka jamana in an ka national ko ni jugu mana kun bɔ kɔnɔna walima kɛnɛma ko saya de ka fisa ni malo ye an b'o kun de kan an ye jugu kɛlɛ an sera la an kana ɲinɛ ɲimi ka dɛsɛ a ku la an fanga ye min ye o ye bolodi ɲɔgɔnma de ye kelenya n'a fɔ national fɔ cogo min na ko an ka kɛlɛ ka kɛ Mali kelenya de donc an k'o de kɛ n'o kɛra n'o ɲɛnabɔra jamana in bɛ diya an ka jamana ka di dɛ a kun ka di fɔlɔ dɔw y'a kuma sulu mais bɛɛ ɲɛ b'a la bi ni farafinna diɲɛ jamana fɛn fɛn ta sisan Mali tɔgɔ de bɛ bɛɛ da mais tɔgɔ ɲuman de bɛ bɛɛ da bɛɛ de bɛ fɛ ka kɛ maliyɛn bi maliyɛn ka di bɛɛ ye bi maliyɛnw tɛ kuma sulu mɔgɔ ye bi dɛ mais an kun de kɔngɔ ta don diɲɛ kɔnɔ o kumana ko in daminɛ sisan o kumana jamana in ka diya sisan an ka taa fɛ sisan donc ka dugawu kɛ ala ka barika don an ka jamana n'an ka jamanadenw bɛɛ la merci. Merci. Ne yɛrɛ ka foli b'aw fila bɛɛ lajɛlen
ani ce aw ka wele la an tɛ sɛgɛn kuma in fɔli la an bɛ tile n bɛ segin kuma in kan don o don maliyɛnw an bɛɛ ka kɛ kelen ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa jamana in bɛ se ka jɔ jamana in mago bɛ min na sisan a mago tɛ farafarali la jamana in mago b'a den bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ kuma dɔ fɔ k'an ka ɲɔgɔn sen bila ten sa ka ɲɔgɔn bolo minɛ walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na an b'a fɔ k'an bɛɛ émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ wɛrɛ kan